an filɛbagaw ani an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni su bi ye alamisa ye mɛ kalo tile 9 san 2024 maliyɛn minnu bɛ Gabɔ u murutilen don dɛ u diminenba don ayiwa Falaye an kun bɛ janjo la janjo ma ban fɔlɔ nka bi su in na an ka dugawu kɛ Ala ye an ka dugawu kɛ an ka jamana i b'a dɔn ko a daminɛ sunkalo banni na fo sisan maliyɛnw hakili bɛ filan na caman bɛ yen u jɔrɔlen don segukaw yɛrɛ y'an wele k'olu bɛna fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ko yaasa maaw hakilinaw bɛ se ka kɛ kelen cɛ an ka taa Segu. Falaye y'a sɔrɔ Segu ka di aw ma mɛn ko symphony ya aw ka dialogue a kɔkɔ de tun ye symphony a kwa ni ye Sheikh Amadou Tidiane Seck ni Bamakokaw b'a wele ko Black Buddha Falaye ni Mali ɲɛmɔgɔ minnu bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ Mali la minnu da bɛ kuma na n'u bɛ décision ta Mali la an ka sanu o bi ban an ka kɔɔri gɛlɛya bɛ se ka don o la fɛn o fɛn an b'a sɔrɔ dugujukɔrɔ nafa la a bɛɛ bɛ se ka ban mɛ fɛn min tɛ ban n'an ni maa t'a tilan o y'an ka seko ni dɔnko ye i ma filacɛnin ye a ye sanga sɔrɔ tile kelen a n'a ka sogo u b'a fɔ mun ma ko silamu o npogotiginin a ma sanga sɔrɔ don kelen maraka dɔnkilidala a ma kɛ sanga sɔrɔba ye Mariam Kone ninnu u dɔnnen tɛ nin diɲɛ fɛ Bakari Jabate min kun bɛ ka Sunjata da a don n'i ye nin dɔn k'a kɔrɔ dɔn a bɛ ka da kun min na k'o jate minɛ an bɛ kɛnɛ min ma k'o lajɛ dɔnkili in bɛ kun cɛ yɔrɔ mun ye min fɔ ne ma dɔn ni maa caman y'a mɛn ko tile bɔra Ala ka kɛ tile hɛrɛma ye an ma hɔn jamana in maninkaw ka kuma ye tiɲɛ ye dɛ Manden bɛ lomolama hɔn a kun lomolamara fana nka a ti dafiri dɛ Falaye nisɔndiyalen don bi an tun ye yɔrɔ caman fɔ sɔrɔdasiw ye olu dugulamɔgɔw caman y'an wele bi ko tiɲɛ na an ko k'u ka muɲu u y'u ka muɲu tɔnɔ sɔrɔ bi min ye a surprise ma yɔrɔba yɛrɛ ye sɔrɔdasiw k'u ma olu nana de koyi olu ti taa o sisan sɛnɛ de bi kɛ baara min daminɛna ni chef d'état major ye mɔgɔ minnu kɛrɛnkɛrɛnnen ka kɛ ni Segu ni Masina mara ni Baɲangara mara ye nin y'a daminɛ de ye n'i ye sɔrɔdasiw ka baara kɛcogo ta k'a jateminɛ a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ n t'a dɔn n'aw y'a la kɔlɔsi dagatigi falen kɛra seke commandement minnu tun bɛ ɲɛmɔgɔya la a fɔra k'olu ka t'u sɛgɛnnafiɲɛ san joli bɛ fɛ kelen na don o don kuma kelen i tulo mana dege a la e ti fɛɛrɛ e b'a fɔ ko nin bɛ ɲɛnabɔ o minnu nana sisan olu fana bɛ na n'u ka vatu de kɛ n bɛ n jija f'a ka ɲɛ ɲɛ b'a la a man d'anw kɔni ye
parce que n'a ni commissaire degira am fo commissaire ka to ngara fa ngi ni commissaire jale ma ba du ko ay chew yem la ka ta motiu wasura su fana beti o de la an ka baarakɛyɔrɔ minnu fana bɛ yen n'o bɛ politiki mɔgɔw bolo u k'olu kɛ ten bani a bɛ caman de bɔ suyɛni ni namara la directeur santa cɛ o y'o yɔrɔ kelen i ta ye koyi e yɛrɛ tɛ se ka kura kɛ tugun maaw dɔw bɛ taa ka na k'e kelen de sɔrɔ yen n'o ma falen jamana bɛ taa ɲɛ cogo di nka bɔnkaw an bɛ s'aw ma aw kana presse ɲɛ b'aw ka messagew bɛɛ Falaye dɔgɔkun in a kɔnɔna kuma fanba ye tali kɛ min na o ye bɛn ni kelenya dialogue intermalien n y'a sɔrɔ dɔw la k'an bɛ ka kuma an yɛrɛ fɛ n'an ma kuma an yɛrɛ fɛ an bɛ kuma jɔnni fɛ an ye bɛɛ gɛn ka ban minnu tolen don yan olu fana taara ma américains ka ambassadeur ka kuma mɛn dialogue dayɛlɛ don wa ko nin fɛn ninnu bɛɛ ka ɲi k'u ka to u yɛrɛ ka kuma u ka bɛn fɛn dɔ kan an ka bɔ nin na ten sa Qatar ambassadeur k'ale nisɔndiyalen don ko ni nin bɛ se ka kɛ ko tare ko sabisa ko sɔrɔdasiw bɛ ka dɔ kɛ ko ni maliyɛnw yɛrɛ fana sɔnna ka fɛɛrɛw sigi sen kan politiki siraw fɛ k'o ka ɲi Tchad ambassadrice ale ye muso de a ko bɔn ko jamana kɛra cogo cogo ko ni mɔgɔ yɛrɛ tɛ se k'a fɔ ɲɔgɔn ma nin bɛ falen cogo di nin bɛ ɲɛnabɔ cogo di a ka gɛlɛn Niger olu ta ye u ka n t'a dɔn conseil de don o tun bɛ yen o ko olu bɛ ka Mali de kɔnɔ koyi ni Mali ye min kɛ olu b'o de kɛ donc dialogue dɔgɔkun in kuma fanba ye tali kɛ ale la Asimi ye kumaba fila fɔ a kɛnɛ kan a ko MINUSMA taara ko mɔgɔw ko ni MINUSMA taara k'an b'a kɛ cogo di ko MINUSMA taara ko maliyɛnw bɛ daraka dun u bɛ surafana dun u bɛ tilelafana dun ko mɔgɔw tun ko ni faransi ni Barika ni fɛnw taara k'an b'a kɛ cogo di k'olu taara ko maliyɛnw bɛ yan bi k'an k'an cɛsiri an ka kɛ an yɛrɛ ye Amara a bɛɛ n'a ta Keba a bɛɛ n'a ta bɛɛ ti kɛnɛ in kan dɛ politiki mɔgɔw tɛ yen nka ne ma parti belebeleba ye min ka mɔgɔ tɛ yen ayi ni a sera ne k'o lakale a ye ɲɛ tɛ maaw la télé la don o don a e ɲɛ bɛ parti ba jumɛn na k'o ka disiba tɛ kɛnɛ kan yen a fɔ n ɲɛna u bɛ parti fitinin ninnu nɛgɛ ta n'o anw y'a boycotté olu bɛ se k'a boycotté wa san 30 e bolo bɛ ca la e bɛ se ka b'o la yɔrɔnin kelen yan jɔnni bɛ k'a labɛn n yɛrɛ ka musokɔrɔba dɔ bɛ yen ale ko ɲɛdaw ma falen dɛ k'ale bɛ ninnu bɛɛ dɔn kɔrɔ n ko ɲɛda falentɔ ne ba fana ye san 20 san 10 sɔrɔ dɛ sinon nin ɲɛda ninnu ta man di koyi donc dialogue officiellement parti ko k'u ti taa nka n'i taara kɛnɛ kan n'i yɛrɛ ye parti mɔgɔ bɔ fɛn na tɔ b'a dɛn o syndicat bɛna ka da olu kan maa minnu bɛ yen ni olu ye lujuratɔw ye olu fana ka jama ka ca kɛnɛ kan dialogue kɛrɛfɛ min ye politiki ko na sira fɛ Choguel ka livre o fana mankan cayara nka Falaye a bɛ ne hakili jigin min na IBK ka Alpha ka premier ministre filanan n'o ye Ablaye Seku So ye ale fana tun ye livre dɔ sɛbɛn ka ten ci adama mɔgɔw ɲɛ kan hakili la a waati ECHO ale ye sɛbɛnni caman kɛ min ye Ablaye Seku So ala ma hinɛ n'a la k'ale ka livre ko o majamu k'o tiɲɛ k'o lafu min filɛ Choguel nɔfɛ nin ye n'u ma farati Choguel ka livre bɛ ban parce que don o don journal dɔ bɛ bɔ n'a fan dɔ ye don o don mɔgɔ bɛ k'a ɲini k'a faamuya wa Choguel yɛrɛ sinna ka kɛ bobo ye a waati a tɛ ka tiga ka kɛ maa la Zumana Sako Keba nin ye cɛba ye an ka jamana kɔnɔ dɛ hali n'i ye zu kumakan mɛn i b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ min don ko mɔgɔ ladiri don k'a tilennen don parce que ni mɔgɔw bɛ ŋanamu-ŋanamukan fɔ ni kuma tilennen tɛ bu i da i b'a ɲini de zu tɛ kuma ɲini c'est à dire ni logique bɛ kuma na n'i y'a mɛn dɔrɔn i yɛrɛ b'a dɔn quoi bon a kuma kɔni a fɔra nka nin waati laban in na
a kɔni ye Sogɛli ka livre kɔni sanga wili maaw bɛ k'a ɲini k'a kalan politiko kɛrɛfɛ min ye armée ale de bɛ ka siraw yira suko ni dugusajɛ cɛ bamanciwale ni jugawale kɛbaw ale bɛ kulu daraki fan bɛɛ lajɛlen fɛ ala mamafalenbaw kulu bɔnɛ o ni na su ani dugusajɛ min ye Mali ni Mauritanie dancɛ ye fo ka taa se dugu caman ma u bɛ ka segin ka don olu kɔnɔ su ani dugusajɛ a tamasiyɛ ye min ye o ye Pelɛli Siko ye min bɛ Ɲɔrɔ mara la Mali yɛrɛ kun tɛ yen u taara Mali drapeau wuli k'a jɔ ye drapeau wulilen k'a jɔ fulaw de y'u ka jalamugu bɔ ko k'a drapeau siri ko k'a yɛlɛ sanfɛ ko ka taa marakaw nɔfɛ u ka taa surakaw nɔfɛ u ka taa bamananw nɔfɛ u k'a yirula k'a fɔ ko yan ye Mali de ye Mauritanie kɛlen don ka taa dagabana so dɔ jɔ yɔrɔ in na ye a ka bon hakili ma nka sɔrɔdasiw ye kuma min f'u ye maa o maa n'o tɛ degun s'u ma u kana se o tigi ma n'u sigana maa min na u k'a fɔ olu ye anw n'a ɲɔgɔn ko aw taatɔ don tugun ko ayi dɛ ko o kuma ko e ɲɛ t'anw ka base la wa an bɛ taa min nin tuguni an bɛ yan de sa an n'aw bɛ ɲɔgɔn fɛ yan de hakili sigi bɛ na dɔɔni dɔɔni armée bɛ o baaraba min na min ye Baɲangara Mopti San Segu o ɲɔgɔnna bɛ na kɛ yaasa samiya o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o y'a sɔrɔ nisɔndiyabaw bɛ yen halisa énergie kɔni ale dɛsɛlen don k'an wasa han o wasabaliya in o kɔlɔlɔ kɛra mun ye dialogue dayɛlɛ don u ye courant tigɛ an na CICB la ye ne m'a fɔ aw ɲɛna n ko énergie mɔgɔ minnu bɛ courant di énergie la n ko u ni u ka ɲɛmɔgɔw tɛ ɲɔgɔn kalama sinon bɛɛ lajɛlen y'a mɛn ko dialogue bɛ dayɛlɛ CICB la an y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n ko énergie mɔgɔw bɛ baara kin o kin na yen mɔgɔw bɛ courant min sɔrɔ mɔgɔ si t'a sɔrɔ o de nana ni courant tigɛ ye président na o parce que o mago tɛ ɲɛmɔgɔw ka kuma na o disposition fɛ u ka sira foyi t'a la a ka d'u ye cogo cogo u b'a kɛ ten nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ k'a daminɛ dimanche la ni bi tɛ anw ma courant sɔrɔ ni bi tɛ Falajɛ ni Sogonikɔ ni Maɲanbugu ni Zɛrini ni fɛn bi de an ye courant sɔrɔ depuis dimanche minnu b'a kunna a ka d'u ye cogo u b'a kɛ ten i b'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ t'u la sinon ko kɛra cogo o cogo président kɔni bɛ taa yɔrɔ min surtout jamana bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don yɔrɔ min ma nka i bɛ disa dɔn ale ka groupe y'a ta caw courant ko tiriki ale ka groupe y'a ta tak o y'a sɔrɔ ORTM fana n'a ka minɛnw bɛ yen donc halisa ɲɛmaaw u ka énergie ko lajɛ yɔrɔ ni bɛ so jɔ i bɛ soupassement de kɛ transition soupassement o de ye dugumamɔgɔw ye minnu ka baaraw bɛ ka tiɲɛ bi bolola baarakɛlaw dugumamɔgɔw olu de bɛ degunba kɔnɔna na bi fo ɲɛmaaw k'u hakili to o de la an ka Segu hôteltigiw u bɛɛ lajɛlen bɛ degun kɔnɔna na wa Segu ta ka jugu dɛ impôt mɔgɔw de filɛ nin ka taga olu ka daw tugu ka ko fermé pour non paiement d'impôt k'o kɛ hôteliw dalala la Segu wari jumɛn b'u bolo n'aw y'a datugu bɛ mun kɛ ala k'a to k'a dayɛlɛlen to k'u ka baara kɛ n'u ye minimum sɔrɔ ka taa dɔ d'aw ma nka n'a y'a datugu bɛ mun de kɛ aw b'a dɔn k'a fɔ u tɛ k'a sɔrɔ ban tɛ bɛɛ ɲɛ b'a la kɛnɛ kan nka Segu impôt olu ta ka ɲɛ ka jugu dɛ n'o tɛ Bamakɔ yan u bɛ ka sɔnnɔgɔya kɛ mɔgɔw ye o u ni mɔgɔw bɛ ka kuma mais mun b'olu dɛsɛ Segu ye u ni hôteltigiw ka bɛn a la u kana na u lamaloya tan cogo la et puis e bɛ taa mɔgɔw to mɔgɔw ka hôtel chambre kɔnɔ cogo di ka fɛn nɔrɔ o da la vraiment ko dɔw bɛ yen u k'ulu lajɛ quoi vignette d'habitude n'an bɛ vignette ta ni mars kalo tile 31 tɛmɛna o t'o bannen yan n'i y'a ye sen na a bɛ ka taa bila fo mai kalo tile 30 la wari de bɛ mɔgɔw bolo wari tɛ mɔgɔw bolo o bɛɛ ye sɔnnɔgɔyaw de ye o ni wari b'u bolo u tɛna kɔni u kɔni tɛna u ka hôtel kɔni jɛ a ka gouvernement kɔni ka hakɛ la donc an b'o ɲini u fɛ u k'o lajɛ o ko ninnu k'olu dɔw lajɛ o bɛ se ka nɔgɔya cogo min dialogue la an ye munumunu salo min kɛ Fala ye an ye kumaba minnu da n'o olu bɛ sɔn ka bɔ recommandation kɔnɔ sini ko gouvernement a ka sɔrɔ ko ka dɔ bɔ a la fɛn fɛn ye institution ye présidence CNT
primature cour constitutionnelle cour des comptes section des comptes cour suprême ko nin bɛɛ lajɛlen ani haut conseil ni fɛnw ko ka dɔ bɔ a bɛɛ lajɛlen ka wari la jamanadenw ka laɲini don u ko fana ko dépense fɛn fɛn bɛ yen n'a tɛ nafa ɲɛ i n'a fɔ sa ka warimuguba ta ka bila kɛrɛfɛ ko ni mɔgɔw banana u bɛ bɔ n'u ye ka t'u furakɛ tubabu jamanaw ni fɛnw na ko k'o bɔ yen pewu universitéw u ɲɛmaya ka di électeurs ma min ye ekɔlidenw ye u ka n'u kan kɔrɔta karamɔgɔw kunna u ka taga kun ye kalan de ye o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen kalata sanuma ko k'o labɛn k'o organiser min ye parti politique ye ka dɔ bɔ olu hakɛ la jɛkulu o jɛkulu bɛ yen n'a sigilen don siyako kan jamuko kan ko k'olu jɛkulu ci maa minnu bɛ yen ni marifa bɛ u bolo n'u ni armée tɛ kelen ye o si kana to yen marifatigi ka kɛ armée dɔrɔn ye an ka jamana kɔnɔna na u y'a yira fana ko ka fanga ba don armée la a ka se k'a ka baara kɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye ɲinan samiya nata ye armée ka fana ka labɛn ba kɛ labɛn min b'a to a bɛ se cogo min na ka baara kɛ kuma kelen fɔra o diyara ne ye dɛ kayikaw y'u ka tɛrɛnko kuma fɔ wa u ma nɔgɔ to a la dɛ degun o degun bɛ tɛrɛnko la u y'u da don a bɛɛ la k'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ kelen kelen bi terrain yɛrɛ wulibaliya terrain gɛlɛya cheminot bɛ degun min kɔnɔ fɛn mun bɛ yen bi n'o kan ka ɲini ka di mɔgɔw ma maa minnu kan ka bila yɔrɔ mun na yaasa terrain ka se ka baara kɛ terrain bɛ ka fɛɛrɛ min kɛ jamanakuntigi ye ŋaniya ɲuman min ta pour que a ka se ka sinsin u ye nin bɛɛ lajɛlen lakali tiɲɛ yɛrɛ la dialogue in y'a to mɔgɔw bɔra ko caman kalama ja musaka ba de donna terrain na terrain wulili la ko fɛɛrɛ ka tigɛ o fana ka se ka wuli i koma mɔgɔw olu fana ye kuma ta kucalakaw kɔɔriko kuma olu y'o fɔ sɛnɛkɛlaw u ko gouvernement bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ k'a bɛɛ ka ɲi dɛ ko nka ko wari minnu bɛ décider Bamako yan ko min bɛ se olu ma ko n'u tɛ kelen ye nɔgɔ gouvernement bɛ wari min bɔ ka don nɔgɔ la yan fana k'o fana se tɛ olu ma k'olu tɛ kelen ye jamana fana kɔnɔna na min ye degunba min bɛ yen o ye faso cakɛda baarakɛlaw olu ka fasodenw tɔɔrɔli i b'a fɔ ko u bɛ taa baarakɛyɔrɔ la ka taa wari ɲini jamanadenw kun ni kuma ninnu bɛɛ lajɛlen fala ye a bɛ sɔn ka ninnu de sɔrɔ sini recommandation la belebelebaw la an ye mun tɔmɔ a ko ɲɛfɛ ye fɛn kelen kɔni bɛ yen ne y'o mɛn u da o ma diya ne ye u ko universitéw k'o de ye Mali région 21 ye ne ko n ko ayi diaspora de ye Mali région 21 ye universitéw bɛ Mali kɔnɔ yan ka ban mais dialogue mɔgɔw kɛlen k'a ta de k'a fɔ olu bɛ k'a fɔ de ko Mali région 21 la k'o ye université o tɛ se ka k'o ye o diaspora de ye 21 ye mais comme diaspora yɛrɛ fana o mɔgɔw yɛrɛ bɛ olu yɛrɛ bɛ an n'olu bɛ est ce que an yɛrɛ n'olu tɛ an tɛ ka jaasi k'a pora ɲɔgɔn fɛ est ce que ba o de la Gabonkaw olu ko n'Ala sɔnn'a ma k'olu bɛna na forum ba sigi sen kan forum mun sen fɛ u bɛna na kɛ Libreville u bɛna na maa 3 ta n'o ye 3 vice présidents ye ani coordinateur ka bɔ province bɛɛ lajɛlen na ko yaasa u tɔgɔla kuma finman n'a jɛman u b'a décider a ka fɔ olu mɔgɔw fɛ a tɛ fɔ maa wɛrɛ fɛ tuguni n'i bɛ Gabon i ye malien i sigilen don Gabon i da bɛ don Gabonko kuma na nka i t'i to aventure ni devanture la ka Gabonko kuma fɔ tuguni dɛ o tɛ ɲɛ dɛ walima i bɛ segin ka taa i bɛ t'i sigi Gabon ye i n'u b'a fɔ wa min ye Faransi fana ye concertation diaspora olu fana ye baro sigi kɛ k'a yira k'a fɔ bi degun bɛ yen i b'a dɔn ko renouvellement kun kan ka kɛ Faransi conseil de base la a ma se ka kɛ gɛlɛya de bɛ fan caman bi nka a ko a ɲɛdɔnnen don ɲɛ bɛna sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na an y'a fɔ n ko an ka wolomasiri tabaw olu ka baaraw u sera ka drapeau tuguru dugu min na sa o ye Pelel Siko ye ale kɔni bɛ Gorika o commune kɔnɔna na a bɛ Ɲɔrɔn o mara la wulikajɔw olu bɛ senna o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na nin waati in na Nouakchotkaw fɛ yen Mali lasigiden min bɛ yen sa n'o ye Mohamed Dibasi ye Mauritanie députéw taara fɔ ale ɲɛna k'u b'a fɛ ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan jɛkulu min n'o o bɛna n'a to u ni Mali CNT b'a bolo don ɲɔgɔn bolo balimaya ni sinjiya sira o bɛ se ka sinsin cogo min na ka se ka baara kɛ jamana fila ale ni ɲɔgɔn cɛ maliyɛn bɛ Las Vegas kaw fɛ yen nin waati in na min ye ɲamancɛ ko hukumu kɔnɔna na an ka baarakɛyɔrɔ min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye Macro Waste ye ale ni ministre so min bɛ saniya ko kunna ani yiriwali kuntala jan
olu ka jɛkulu ma olu b'o kɛnɛ kan yaasa an ka ɲamaw n'an ka nɔgɔw bɛ se ka bayɛlɛma cogo min fala ja ɲama ye composante caman de ye ko mana b'a la o bɛ taa d'a ma buteli bɛ taa nɛgɛ bɛ taa zira bɛ taa fugan bɛ taa nin bɛɛ lajɛlen de bɛ bɔ ka bila ka tila ka bayɛlɛma ka baara kɛ n'a ye tuguni k'an b'a ɲama bakuruba cɛ cogo min nafa t'o la o kɔni ka ɲi forola tagalan dɔrɔn la ka taa kɛ nɔgɔ wa hali n'i taara don i ka foro la i bɛ tila ka o nɛgɛ n'o buteli n'o fɛnw bɛɛ sama ka bɔ a la parce que e tɛ se k'a yɛlɛma ko wa fɛn min ka jugu ɲama na ni fɛn bɛɛ ye o ye mana ye ale t'i yɛlɛma fo ka taa diɲɛ wuli u b'o baara la Las Vegas kaw fɛ yen Lamine Danbele ale min ye macro staff ɲɛmaaba ye a n'a ka cɛdenw u b'o ko kɛnɛ kan ye an b'a fɔ sa n ko Ala ka segin n'u ɲuman ye douane PDG DG n'o ye Amadu Konate ale bɛ Sinikaw fɛ yen Sini diɲɛ seleke naani douaniw ka taa fara kɛnyɛrɛye tigilama ni diɲɛ jagobatigiw olu kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen Amadu Konate kɔni n'u caman masalala a fana ye welewelemada bila u ma ko min ye douane minnu bɛ farafinna an fanfɛ bolo fɛ ale ni camancɛ taw olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ nin kalo in tile 27 n'a tile 31 ka baaraw kɛ k'a kɔni b'a ɲini u fɛ sa u k'u jija u fana kan na ka y'o kɛnɛ kan min ye Amadu Konate a ye Chinois ka yɔrɔ belebelebaw caman lajɛ Huawei ninnu b'o la kuma tɛ nin waati in na min ye douanelakaw ye olu yɛrɛ ka laɲini 37 yaasa u bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ka baara kɛ ka ɲɛ ka tɔnɔ bɔ ka di jamana ma o kuma olu fɔra ye Modibo Sidibe ale ka du kɔnɔna na IG maa minnu bɛ yen n'olu bɛ hôtel baara kalan kɛ olu kɔni nana bɔ ale a bɛ se k'u bilasira cogo min na ani ka u dɛmɛ o terrain senfɛ sa min ye Modibo Sidibe a kɔni ye bilasiralikanw d'u ma u bɛ se cogo min na ka wuli ka jɔ kɛ k'u cɛsiri sabula u ka taabolo n'u bɛ ka kalan min kɛ nin ye a bɛ se ka u nafa kuma tɛ olu ye denmisɛnninw ye fala ye aw ka dialogue kwa o de tun ye culture ye mɔgɔw ye symphonie ye mais min ye jamanakuntigi ye yan'a ka don ka taa salle kɔnɔ dessin minnu kɛra bɛn kan Mamu Dafe ye olu yira a la o dessin ninnu senfɛ Asimi ko ko ale wasara ale nisɔndiyara sabula an ka seko ni dɔnko jɔyɔrɔ Segu bɛ ka baara min kɛ bi Mamu bɛ ka baara min kɛ bi a n'a ka cɛdenw k'u kan ka fo mais keba maaw ye min ye o tɛ bɛrɛ ye o symphonie dɔnkili an bɛ k'a ɲini ni u ye droit bɔ a kan an b'an filetigi ayi an b'a fiyɛ an t'an filetigi fiyɛ dɛ an b'a jouer fo k'an tulo nɔgɔ bɔ a kɔni u bɛ k'a ɲini parce que artistes de sɔnna ka jouer symphonie na fu a ye artiste 30 fɛn fɛn u ma dɔrɔmɛ 1 minɛ u y'a kɛ Ala kama Mali kama k'a kɛ u ka bolomafara ye Cheikh Tidiane Seck a yɛrɛ bɛ fo yan kosɛbɛ parce que Mamu y'ale wele wa baara in kɔnɔna na fana seko ni dɔnko bolofara fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ Dafe y'a bɛɛ de wele u n'u ka jɛ ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen olu kɛ ɲɔgɔn fɛ Gabɔnkaw u ka forum ko kuma in a bɛ sen na ko n'Ala sɔnna ma Buhari ale ko ko u bɛna n'u ka province mɔgɔw bɛɛ lajɛlen wele u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Libreville kɔnɔna na forum min kɔni bɛna n'a to Maliyɛn minnu bɛ Gabɔn olu tɛna to sigilen tuguni denmisɛnnin minnu bɛ Dana ale bɛ Fatuma commune kɔnɔna na Mopti mara la olu ye jɛkulu min sigi sa n'o ye Kawural Dana ye fala olu de filɛ ka dɔrɔmɛ 2 fara ɲɔgɔn kan u ka duguladenw ka taa yelen d'u yɛrɛ ma yanni énergie ka se yen lampadaire 10 u y'o de ŋaniya u ka wari 50,000 u sera ka 6 sigi sen kan olu taara n'o wari min fana maire ko fo ka tɛmɛ ale bolo fɛ u ko k'olu ta tɛ tɛmɛ maire bolo fɛ dɛ k'olu yɛrɛ b'u ta sigi u ye yelen kɔni bila fan bɛɛ nin waati in na wa baara bɛ sen na fana n'Ala sɔnna ma a tɔ 4 u bɛna na olu sigi wa min ye tɔn in ye n'o ye Kawural Dana ye n'a bɛ Fatuma kɔnɔna na a ko ko ka denmisɛnninw kalan u yɛrɛ ka se ka jago kɛ ka wari sɔrɔ u yɛrɛ ye misi ka o balo ka ɲɛ ka tila ka o feere baganmisɛnninw ani tɔndenw ka to ka ɲɔgɔn ye kuma caman ka kalanw kɛ k'u ka baara bɛ tali kɛ o la Senegalikaw ka pankuru min bɛ yen n'o ye transfert ye ale tun kan ka Maliyɛn dɔw ta kunun sɔrɔ ka na n'u ye pankuru in kɔni a wulila a ma se ka taa yɔrɔ jan min ye Maliyɛn minnu tun b'a kɔnɔ sa olu kɔni caman kisira nka dɔw fana joginna baaraw bɛ sen na Mali ale minisiriso n'o ye Madinɛ ka minisiriso ye ani Senegalikaw ta ni ɲɔgɔn cɛ yaasa min ye maa minnu joginna o ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na kuma tɛ nin waati in na Etienne Fakaba ale ka procès o kɛra
komi nye a jaabi ye sa o ye mɛ kalo tile 20 ye na a taa n'a bila a kan ka dɔn procureur ni maa tɔw kɔni u y'a yira k'a fɔ ko a ka nɔminɛli kɛra gouvernement yɛrɛ de fɛ donc ale ni maa ma plainte don ani gouvernement de bɛ ɲɔgɔn na ko yaasa ka se ka kumabɔli ko la ko sefa wari miliyɔn 5 u ye kalo tile 18 kaso u y'o de ɲini ko kalo 6 ko bɛ kɛ yafa ye a ma jaabi kɔni o ye nin kalo in kɛ kodiwarikaw olu fana fɛ yen maa 13 o minɛna drogue ko la drogue ko min a yira k'a fɔ ko a kunɲɛ bɛ maa min bolo sa n'o o ye espagnol ka ye ale yɛrɛ ye polisi kɔrɔ ye san 10 kaso kɔni u y'o bila o la sabula drogue tonne 2 u kun y'o de ta Sanpodrokaw fɛ port la k'u bɛ bɔ n'o ye ka taga n'o ye Côte d'Ivoire jamana fan bɛɛ lajɛlen na ko n'i ye drogue in ta k'a lajɛ a bɛ taa bɛn sefa wari miliyari 41 de ma min ye euro wari miliyɔn 62 o kɔni ko o de minɛna maa ninnu bolo wa a bɛɛ lajɛlen bilara kaso la kuma tɛ ka taa se ɲɛmɔgɔ ma météo ko tile 2 in na k'an ka hakili sigi ko sumaya bɛna na dɔɔni nka k'an kana ɲinɛ maakɔrɔw ale ni denmisɛnninw kɔ Benin ni Niger olu kɔni ta dayinnen don min ye Benin ye ale ko ni Niger ma ka frontière dayɛlɛ fiyewu ko ale kɔni tɛna sɔn min ye bateau ye olu ka Niger ka pétrole ta ka taa n'a ye Niger ko ale ka pétrole contrat a b'ale ni chinois de cɛ ni chinois bɛ taa n'u ka pétrole ye cogo min u ka taa n'a ye ten nka Benin ale t'i da don Benin da la ale ka frontière t'i dayɛlɛ wa chinois olu de ye yen port ta olu y'a dan ye k'a feere u ma a kan ka taa cogo min o bɛ chinois de bolo ale da don yɔrɔ tɛ o ko la min ye o ko kɔni o dayinnen n'o ye Tchadikaw fɛ yen kalata n'o ye jamanakuntigi kalata ye o kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen maa 10 o de tun bɛ ɲɔgɔn na min ye maa 10 in ye Falaye premier ministre ani président olu bɛɛ ye candidat ye ka fara u ka maa wɛrɛw ye candidat ye nka kunun sɔrɔ premier ministre ka mɔgɔw ko 100 sarada la k'olu bɛ 60 la 50 la ani 56 la sɔgɔmada in na président fana ka mɔgɔw olu ko k'olu bɛ 68 na min ye calatigɛ jɛkulu ye o kan ka jaabi kunfɔlɔw bɔ bi ani sini nka gɛlɛya bɛ min na o ye k'a fɔ sɔrɔdasiw kɔni bilara ka dugu fan bɛɛ lajɛlen la sɛgɛsɛgɛli min sen fɛ sa u bɛna n'a dɔn k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ jaabi wɛrɛ ye min ye nin waleya in kɔni bɛ ka kɛ bi Tchadikaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen maaw talen don Côte d'Ivoire jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Ari Konan Bédié n'ale fatura utu kalo tile fɔlɔ san 2023 k'a si to san 89 na ale kɔni ka janajaw ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna daminɛ mai kalo in tile 20 ka taa kunjɛ juin kalo tile 2 jamanakuntigi olu bɛna fan dɔ ka a la a ka somaw n'a ka parti ma olu bɛɛ lajɛlen sen bɛna ye nin ko in na ko min ye janaja in ye k'a baara fanba kɔni ko o bɛna kɛ a yɛrɛ ka dugu la n'o ye Pepereso ye Pepereso o y'a wolodugu ye Ari Konan Bédié bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ale ye jamanakuntigiya kɛ coup d'état kɛra ale de la o Robert Gueye Robert Gueye ye coup d'état k'ale la Gbagbo fana nana coup d'état kɛ Robert Gueye la ka élection ka ye Falaye nin ye Théâtre Miria fɔlɔ wa a t'a to ni invité nana o fana ka dɔn nɛnɛ te ka di naraka in ye dɛ kiba n'i kun sera ka sogo sɔrɔ ka fara nin kan aba bɛ Titanic la ale bɛ ka ɲaamɛ de dilan ɲaamɛ da ka gɛlɛn dibiteri bananba de bɛ yen sisan daminɛ n'a ka mɔgɔw Falaye yani an k'an ka maa welelenw don an bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa minnu sɔgɔlen don a la tanti Mariam Samakɛ k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn tonton Ci Jakite min ye master Sumi ye ale ka furusiri o kɛra bi u taara mairie la sini ani sinikɛnɛ o y'a mangement ye anw welelen don kɛnɛ de kan ale y'anw ka parti président de ye parti min ni a militant ka ca ni diɲɛ parti bɛɛ ye wa a bolofara ale de ye parti président ye président fondateur président à vie a tɛ wuli secrétaire général du parti trésorier contrôle ni i ye wari dun mɔgɔ min b'i sɛgɛsɛgɛ ale de ale de bɛ wari mara ale de bɛ fɛn bɛɛ parti yɛrɛ fɛn bɛɛ y'ale de ye anw ye tɔndenw ye an ka slogan ye min ye a mɔnna wa barama o y'an ka tamasiyɛn n'i ye barama ye yɔrɔ yɔrɔ o y'anw ka mɔgɔw ye bɛɛ b'anw ka parti la maa si tɛ yen k'i tɛ PPVM na parti populaire du ventre et de la marmite a mɔnna wa
ha n'i y'a mɔna kɔni bɛ yɔrɔ kɔni ye dumuni o nka n'i y'a mɛn naji dɔ su don dɛ falayi an k'an ka maa welelenw ladon ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ye kalajata maaw ye Dr Salim n'a ka maaw Aba Titanic kɔnɔna na k'an b'a fo pressing dag ka taa se jɛ ka optique mɔgɔw ma Mali fura Omo n'a ka baarakɛlaw min ye honorable Kuse Tera ye Lasana Kone Savan Malik Bazoum an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo min ye Tanti Maria min ye Mokhtar Dunyo Peru Bakari Kante Master Sumi Doni Bresco Alas Kebe ka taa se Baba Mayiga ma Prince Bubula ka taa se Jangine ma ani Konanji Jara an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka Amdalayi Isa fo Mula Idris MPJ Jara Isa Kaba Fanta Tumota Amadu Lasana Konare k'olu bɛɛ lajɛlen fo renouveau ale kɔnɔna na n'an bɔra o la sa an bɛ foli ta ka ɲɛsin Laurent Jakite ma ale y'an kɔrɔkɛ Jibril Namaketa balimakɛ n'o o ye Mamadu Namaketa ye k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Ablaye Jabate polisi kɔnɔna na an b'a fo ka e bɛ dɔn min ya ni Azimir de ni nɛnɛ ni Nara te ti kelen ale ni Nara te ti kelen Mala bon ni a ye nin nɛnɛ fɔlɔ ni ye fɔlɔ ye voilà kori i ye sɔ dun fɔlɔ dɛ ne si cogo di maakɔrɔba bonya ka fisa kosɛbɛ ne si anw de si caman fɛ tugun koyi i ye caman kan ya ko caman ko i bɛ kɛ doni de ye ne taara u b'a fɔ ko lɛgise nɛgɛ bɔra cɛ an den n'an mɔdenw jɔn minnu bilasira cɛ an den n'a mɔdenw u yɛrɛ n'u fasa ja o ma kɔrɔbaya fɔlɔ dɛ Mamadu Konate ale ka soma yɛlɛmali o san 68 o taasibilaw o bɛ kɛ sibiri don nɛgɛ kanɲɛ 8 min ye ɲarelakaw ka saledon la n'o o ye kaburudon ye taasibila bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa kun fori nɛgɛ kanɲɛ 9 na n'an bɔra kaburudon la sa an bɛɛ lajɛlen bɛ taa Konate yɛrɛ ka du kɔnɔ lansara an b'o seli ka tila ka taa Bamakɔkura misiriba la ka taa dugawu ta kɛ a ye wulada fɛ 17h dugawudenw fana bɛ duba kɔnɔna na hali bi Konatelakaw fɛ yen min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen sa association Mamadu Konate n'a ɲɛmaaya bɛ Musa Konate bolo ale de kɔni ye programme in bɔ bɛɛ lajɛlen welelen don bɛɛ ka ye kɛnɛ kan yaasa min ye Saint-Père ye e b'ale dɔn wa wala yaya ne m'a fɛ ɲɛna kɛ wa n ko ni 16 mai sera aw hakili bɛ sɔrɔ nka 11 mai aw hakili t'o ye bon n bɛna Saint-Père ka livre dɔw d'i ma Modibo Keyita Saint-Père de y'a tɛgɛ don aw ka piano ka hymne Mamadu Konate Mali politiki n'i y'a mɛn politiki Mali Konate don syndicat Konate don kosɛbɛ baara caman bɛ yen Amadu Seydou Traoré Amadu Jikɔrɔni o fa Seydou Traoré ale ni olu de ye baara kɛ RDA congrès ko la ka o foyi bɔ ani kunbɛ Bamakɔ yan k'o sigi sen kan a bɔlen kɔ o baara la Filidabo tun y'a teri ye nka Filidabo tun bɛ jigin a fɛ yen Filidabo ye élection fɛn fɛn gagné a y'a bɛɛ gagné k'a to Konate ka du kɔnɔ a ye Konate yɛrɛ bati a bɛ tila ka na si Konate ka du kɔnɔ o tɛ se ka k'aw ka bi politiki la dɛ o kɛ man di bi n ko kɛ man di bi hali n'aw bɛ kɔnɔwolo kelen na o tɛ se ka kɛ contradiction dɔrɔn bɛ ka mɔgɔw fɔ ɲɔgɔn kɔ voilà donc ninnu bɛ politiki min na n'u bɛ du kɔnɔ a teri a balima a sinji maa min kalifara la o don n'u bɔra kɛnɛma politiki kuma min ka d'a ye i b'o kɛ wa Filidabo nana Bamakɔ Konate de y'a tɔgɔ ta ka don n'a ye du o y'a sɔrɔ kin 8 de bɛ Bamakɔ nin ye n terikɛ ye a bɛna politiki baara kɛ a y'a dɛmɛ a ka se ka kan ye ka sɔrɔ ale yɛrɛ fana bɛ candidat ɲini na ale fana bɛ k'a ɲini o y'a sɔrɔ ale tɛ k'a ɲini fɔlɔ kɔfɛ de Bamakɔkaw nana fɔ mais Konate e bɛ k'i terikɛ in jira anw na o tuma e tɛ se k'a ka baara kɛ yan u ye kun fɔlɔ k'o la a ye Konate bati Konate denw y'u labɛn k'a ti don du kɔnɔ Konate yɛrɛ ye gɛɲɛ t'a denw kama k'ale m'a f'u ɲɛna k'a teri don wa u k'a to yen fɛn fɛn ka d'a ye du kɔnɔ a k'a kɛ n'u bɛ se ka fɛn kɛ u ka wuli k'u jɔ siɲɛ wɛrɛ parti ka gagné o de la parti gagné na o la
Konate taara ka kɛ député chef la Soudan tɔgɔ la ka taa France donc o Mamadu Konate ale de ye a fɔ ko kana ni Modibo Keyita ye saya dɔn k'a fɔ a tun bɛ a ka saya bana kan kosɛbɛ ka se ka kow labɛn i b'a dɔn fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw bɛ denw lajɛ karisa bɛ se ka nin kɛ nin tɛ se ka nin kɛ n'an ye nin bila nin na an bɛ nin lamɔ cogo dɔ an b'a kɛ cogo dɔn kosɛbɛ sinon ale ni Modibo fa olu de ye filamaw ye daba Modibo bɛ komi a den jate a ka lagare o de ye Sobe Musa ye Musa Konate Cɛwule Mamadu Konate o fa de don Alpha ye min bati élection siɲɛ fɔlɔ deuxième tour la fo RDA tilara RDA ni ISRDA UMRDA ni USRDA ayi ISRDA ani RDA Baba Hakim tun ye RDA ye ale tun ye ISRDA ye o Cɛwule Konate de don donc Konate ni papier dɔw bɛ yen Mamani Alassane o ye kuma min fɔ a ka banni don o bɛ yen Yalan Sidibe o ka laseli bɛ yen Modibo Keyita ka laseli bɛ yen Wɛnzɛn Kulubali ta bɛ yen i bɛ maa mafalen fɛn fɛn dɔn a wagati la politique la hali Filidabɔ yɛrɛ ye kuma dɔw fɔ bi a tɛ se k'a fɔ parce que mɔgɔw tɛna na da la quoi a ko ale m'a dɔn k'a fɔ adamaden bɛ yen majigi diinɛ ka mɔgɔ kanu ka tɛmɛ i yɛrɛ kan ale tun ɲɛtɔ la ka tɛmɛ Konate kan quoi i bɛ Filidabɔ ka kalanden dɔn wa ayi o ye Amadu Ampate ba ye n'i ye yiri kɔni ta sira o sira fɛ i ye dɔnni ta sira o sira fɛ i y'an ka laadaw ta sira o sira fɛ Filidabɔ fana ɲɔgɔn sɔrɔ ka gɛlɛn dɛ bon nin bɛɛ de kalan kan ka kɛ mɔgɔw kunna an k'a dɔn k'a fɔ an bɔra min an bɛ taa min an bɛ ka mun politique sugu kɛ bi a sinsinnen don mun kan an yɛrɛ bɛ ka mun fɔ mun de don an bɔra min an bɛ fɛ ka peut-être que a b'a ka livre dɔ bɛ yen n y'a ŋaniya ka livre in ta n ko n bɛ a fɛn nka a bɛnna n'a ka bana ye n ma yamaruya sɔrɔ a bolo fɛn ninnu caman sɛbɛnnen don bolo la voilà a bɛ manuscrit la parce que a ye mun tɔmɔ cɛkɔrɔba ninnu nɔfɛ n ye fɛn caman ta o de kɔnɔ parce que i b'a dɔn cɛkɔrɔba ninnu ka fɛn bɛɛ tɛ di mɔgɔw ma u ye dɔw to yen u yɛrɛ de b'a dɔn kun min na u b'a to yen sinon bi Konate yɛrɛ est ce que mɔgɔw b'a dɔn yɛrɛ ale dɔnnen tɛ Modibo de dɔnna ani Filidabɔ voilà Modibo ni Filidabɔ de donna Konate parce que 68 ans mɔgɔ min ka décès 68 ans ye ɲinan ye yɔrɔ kɔni olu tɛ se k'o mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ politique 1956 ouais il est décédé en 56 le 11 mai 56 56 Bamako yan ayiwa an bɛ taa n'an ka baabu ye an ka maaw donna kɛnɛ kɔnɔ ka ban Fala ye Keba an b'aw yɛrɛ fɔ ka waleɲuman dɔn fɛn fɛn sɔgɔlen don an na Malamine Jara i ni su kokura an b'a ni so i nana an ka kɛnɛ kɔnɔ a diyara n ye merci Nara jeunesse ɲɛmaa i ni su n b'a Kasiman Su i Keyita an b'a n yɛrɛ ɲinɛna n k'e ye président tɔgɔma ye o monsieur le président ça va ça va alhamdulilayi an b'a fɛ ka baabu kɛ fɛn fila kan dialogue oui ale ni sɔrɔdasiw bɛ baara ba min na bi kosɛbɛ ni bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la n bolo an bɛ se k'a daminɛ ni dialogue ye parce que o ko kan ka kun cɛ sini Modibo ne ye kɛnɛ kan e ye délégué ye wa e ye participant ye anw ɲɔgɔnna de ye parce que anw ta an bɛ taa n'aw ka dumuni waati sera a b'a fɔ k'anw ka bɔ k'anw t'a la an tɛ fosi la Kasima tout d'abord an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka an lamɛnbaaw ni filɛbaaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na nin ye an nalen ko kura kɛnɛ in kan nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye an bɛ ala deli ala kana nin kɛ a siɲɛ laban ye an ka jamana in n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛ ka dialogue min yɛrɛ fɔ jamana in mago bɛ nin na a mɛnna si ka fɔ nin kɛnɛ in sanfɛ ne bɛ yan Nara région tɔgɔ la déléguéw tɔgɔ la donc ne bɛ Nara déléguéw nɔfɛ Nara tɔgɔ la yan nɔ dialogue la quoi pour que ka se ka Nara région représenter voilà donc kunnafonidilaw ka cadre bɛ yen mais ni se mun na an bɛ yan sifinnakaw tɔgɔ la parce que jamana ɲɛmaa y'a ɲini faut que sifinnakaw ka ye dialogue la donc o kama région bɛɛ ka sifinnaka dɔw nana ka n'u ka région représenter merci ayiwa ko bɛ cogo di kɛnɛ kan ye bon ko taabolo ka ɲi
dialogue bɛ se k'a fɔ nisɔndiya sɔrɔla a kɔnɔ kosɛbɛ parce que i n'a fɔ i yɛrɛ da magara la k'a fɔ ko baara in yɛrɛ daminɛ yɛrɛ la min ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ nana min sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔna na a ye nimisiwasa sɔrɔ a la cogoya min an minnu yɛrɛ fana bɔra région kɔnɔ ka na an yɛrɛ fana nimisiwasa sɔrɔ a kɔnɔ o cogoya kelen na parce que n'i y'a ta k'a lajɛ depuis folklore min yɛrɛ fɔli fɔlɔ min yɛrɛ kɛra ni o yɛrɛ Mali siyaw bɛɛ lajɛlen représenté o yɛrɛ dɔrɔn kɛra sababu ye ka se ka a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni dialogue nin sigi ka fɔ ni sigi ka fɔ tɔw tɛna kɛ kelen ye donc a ye bɛn ni kelenya yira n'i ye kɛnɛ in ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ waati min na u bɛ ka maraka fɔli k'a la waati min waati o b'a sɔrɔ fila dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ tɛgɛrɛ fɔ la waati min na u bɛ ka kɔrɔbɔrɔ dɔnkili k'a la waati min na i bɛ taa sɔrɔ marakaw dɔw bɛ kule la ne yɛrɛ kule la fo ka n kan fiyɛ a don sɔgɔmada fɛ tellement que a ye n hakili jigin biennale la a ye n hakili jigin c'est à dire que a kɛnɛ yɛrɛ kan an ye fɛn dɔw sɔrɔ a kɔnɔ min yɛrɛ ye kalan bɔ quoi donc ne mu o yɛrɛ dɔrɔn ye wasa kɛ dialogue ko la. Ayiwa mala dialogue ko ye e ɲɛ b'a la cogo di parce que baabu daminɛna kabini an ka dugumaduguw la n'o ye commune kɔnɔnaw ye ka se ka na se faaba kɔnɔnaw ma ni sen ta kɔni ye kuncɛli ye mɔgɔw ye kuma minnu fɔ ka se ka olu don bɛrɛ la ka se ka kɛ recommandation ye. Ayiwa Kasimu ne kɔni ɲuman ser'i fɛ yan pour que ne ɲuman ka se so bi ko ne kana fɛn fɔ dialogue ma. N yɛrɛ ka maakɔrɔw bɛɛ n wele ko ye affiche ye ko ne ye fɛn critiquer a la ko n ka dan i fɛ. Hakilina bɛ se ka fɔ mɔgɔw b'a faamu par ne yɛrɛ filɛ nin ne ye majɛ dɔ ye n y'a mɛn u bɛ k'a fɔ ko Mali région 21 na k'o ye universitéw ye ne ko o tɛ se ka kɛ Mali région 21 na ye diaspora de ye o fɔ ka di olu la parce que olu ye malidenw ye minnu sigilen kɔ kan mais n'aw ye université ta Mali kɔnɔna na yan k'o k'o ye c'est comme aw ma kow faamu donc majɛ dɔw bɛ yen olu bɛ fɔ u ye u ka se k'u latile. N bɛna fɛn kelen f'i ye bamanan fana mana muso ci kɔni o sɔrɔ man di. kana k'i b'o la Kasimu o yɔrɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ o kuma in bɛ fɔ ka da ko dɔ de kan Mali kɔnɔna de kun ko don mais peut-être que interprétation kuma bɔra kojugu i yɛrɛ bɛ Mali taabolo yɛrɛ dɔn ni kuma min fɔra a bɛ bɔ fo ka taa. parce que n'i ye a ta k'a jateminɛ voilà c'est comme sisan kulu dɔw bɛ yen o bilalen don kɛrɛfɛ kuma bɛɛ c'est ça mais a kolo in ɲɔgɔn mɔgɔ bɛna jɛrɛ ninnu na a bɛɛ b'a bɛɛ kɔnɔna na ne tɛ se k'a fɔ ko sigikafɔ delila ka kɛ Mali kɔnɔ yan ko école karamɔgɔ ma y'a la sanayɛlɛ kalanso mɔgɔ ma y'a la hakili b'a la jɛkulu dɔw yɛrɛ sigira sen kan yɛrɛ o sanayɛlɛ kalanso yɛrɛ mɔgɔ ka ca ni tɔ bɛɛ ye. Ayiwa Kasim dialogue ko kuma in na sisan je pense que l'essentiel a été fait parce que ne yɛrɛ kun tiɲɛ yɛrɛ k'a fɔ Asimi bɛ fɛn fɔ don min na ne kun jɔrɔlen don bon jɔrɔ kun fɔlɔ kun ye jumɛn sabotage minnu kun talen don ko a bɛ kɛ ko in na ni Ala tilara ka na kɛ u kɔnna sabotage ma parce que an ka kodɔnna dɔ b'i kanto ko le calme est le berceau du pouvoir donc fanga o fanga i ka fanga de ye reposelen don basigi kan o de la fanga bɛ kɛ fanga ye quoi donc u ye suspension minnu kɛ a diyara jamana kɔnɔdenw ye n'i ye mɔgɔw ka réaction lajɛ je pense que o y'u facilité dɔɔni pour que ka se ka na dialogue kɛ en même temps u ye dialogue kɛ de façon pyramidale aussi k'a daminɛ base la ka yɛlɛ dɔɔni ka tila ka na se fɔ sisan phase nationale de bɛ yen nɔ parce que u ye jamana kɔnɔna kɛ u ye extérieur fana kɛ jamana kɔnɔdenw fɛn o fɛn b'u fɛ tiɲɛ yɛrɛ la u y'a bɛɛ fɔ. Kasim fɛn fɔrɔma ɲɛna trop nkalon ka haramuya ne ma deli k'a mɛn Mali kɔnɔ k'a fɔ ko ɲɔgɔn dalajɛ kun kɛra ko mɔgɔw sera k'u fɛla fɔ tan officiel ɲɛna ne yɛrɛ kuma dɔw mɛn bi parce que fɛn min yɛrɛ ɲɛna ne yɛrɛ ko n ko est-ce que nin cɛ in na bɔ da Kasim fɛn min yɛrɛ diyara ne ye n'a tɔ ye o ma mɔgɔ ɲugun don a yɛrɛ la kuma kɔnɔna la jamana ɲɛma n'i ye jamana kɔnɔdenw lamɛn o ka tɔɔrɔ ye min ye e kan k'o faamu k'e kan ka tɔɔrɔ ni kuma jugu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na donc fɛn o fɛn tun bɛ k'a ta fɔ min b'u diinɛ n'u ŋaniya la u y'a fɔ d'accord donc an bɛ dialogue bon komi n'an ko k'an bɛ président fo a kalifalen don min na o de ka baara ye nin an bɛ Usumani Isufu fo ni ma bari an na parce que mɔgɔ o mɔgɔ ye 2002 CAN 2002 ko in jateminɛ k'a lajɛ n'ale kun tɛ an kun tɛ CAN 2002 sɔrɔ donc kunun bɛ bi ko fɔ wa bi fana bɛ sini ko fɔ donc seere yera baara la
hali n'a sɔrɔ an ye mɔgɔw ye minnu ye communication kɛ a contre la n'olu kun ti fɛ dialogue in ka ɲa a bolo ala bɛ fɛn min na o ti tiɲɛ donc ala b'an fɛ halisa an yɛrɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an k'an jija halisa kuma ninnu kana dan dialogue ma a kana dan papier kan sɛbɛnni ma kuma ɲumanw fɔra dɛ gɛlɛyaw kɛra dɛ wagati min na dialogue fana tun bɛ yen i kunnafoni la k'a fɔ ko légitimité traditionnelle dɔ minɛna k'a datugu élu communal dɔ fana minɛna k'a datugu bon an bɛ papier nɔfɛ tiɲɛ don mais kɛwalew ka ye sur le terrain a kana dan kuma fɔli gansanw ma u bɛ mesure o mesure ta a ka kɛ mɔgɔw ka sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la minnu bɛ état représenter base kɔnɔnaw la i n'a fɔ communes kɔnɔna cercles kɔnɔna la arrondissements la ani chef de village ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kumaw la ani gouverneurs la u ka kɛ mɔgɔ ye u kana état ka baara kɛ fu ye u kana an ka dialogue kɛ fu ye u kana an ɲugun don an yɛrɛ la an ka togodaw la donc min tun bɛ n fɛ k'o fɔ dialogue kan franchement ils nous ont convaincus halisa an bɛ dugawu kɛ ala k'a tɔ ɲa ka d'an ma mala pour ka se ka dɔ fara i ka nin kuma kan ne tun sigilen tun bɛ n'a ye k'a fɔ dialogue in bɛ ɲɛ parce que n'i ye fɛn damadɔ bɛ yen n'i y'o ye sigi ka fɔ la o bɛ a sɛmɛntiya i ye k'a fɔ k'a sigi ka fɔ a bɛ ɲɛ quoi fɔlɔ kɛra jumɛn ye maa min welela ka na ka ko in kalifa ma bɛɛ lajɛlen ka bonya b'a yɔrɔ maa ba don jamana in kɔnɔ c'est vrai a ka mandat a ye baara kɛ waati min na a y'a sɔrɔ anw ka dɔgɔ mais an y'a tɔgɔ mɛn an y'a ka waleyaw mɛn donc o ye o ɲɛmaa yɛrɛ ka bonya ni karama min bɛ o tigilamɔgɔ yɛrɛ yɔrɔ baara kalifara maa min ma a filanan kɛra jumɛn ye baara in kɛra mali commune bɛɛ lajɛlen kɔnɔ donc gɛlɛya min bɛ commune kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen sera ka recenser wa i ka kuma fana kɔnɔna na i y'a yira k'a fɔ kuma dira bɛɛ ma ɲugun ma kɛ mɔgɔ la o fana yera baara daminɛ na bon n'i y'olu saba ye fɛn o fɛn kɔnɔna na sigi ka fɔ fɛn fɛn kɔnɔna na a bila i kunna k'a fɔ a bɛ ɲɛ et puis min yɛrɛ ye étonné ko in na n y'a f'i ye n ko n tɛ se ka dialogue in critiquer i kana to n ka si kana si non donc fɛn dɔw bɛ se ka fɔ critique tɛ n bɛna yɔrɔnin dɔ dafa dɔrɔn k'a d'i ma Pinochet dɔnnen tɛ Mali kɔnɔ kosɛbɛ minnu b'a dɔn o ye minnu ye u intéressé à la personnellement mais jamana kɔnɔ maa ɲuman dɔnnen tɛ Mali kɔnɔ donc fɔ o kun ka prépare latigɛ mɔgɔw ye mɔgɔw kun sigalen don a la depuis a fana bɔra o don ninnu na 2002 wagati ninnu na a tununa o a tununa circulation bɛɛ la politique kɛnɛ kan i t'a ye kɛlɛ la i t'a ye foyi la donc ni o taara ka na tan pour que mɔgɔw ka pour que ka kuma la tile 2002 kɔfɛ a segira ka na parce que RTT tilara k'a ta k'a kɛ premier ministre ye oui ale nana ka kɛ premier ministre ye mais o la a ma ye kosɛbɛ quoi politique premier ministre bɛ ye de wa Mala e tɛ jamana in kɛcogo dɔn wa ayiwa donc n'o kɛra an bɛ se k'a fɔ fana ko i ko commune ta minnu kɛra dafalan bɛ commune fana ta la parce que en réalité jigin ma kɛ suguw kɔnɔna la mɔgɔw welela ka na ko ka na yɔrɔ dɔ la bi sɛgɛn bɛ mɔgɔw kan mɔgɔw y'a fɔ dɛ mais caman bɛ minnu m'o ta fɔ olu tɛ se k'o ta fɔ tu sais pourquoi parce que en réalité temps t'u bolo ka taa temps t'u bolo min kɛ c'est comme u taara université la cogo min u tun kan ka sugu ani mɔgɔ lajɛ yɔrɔw dɔw bɛ yen hakili to olu fana na merci donc fɛn dɔw bɛ yen ani circulation yɛrɛ la ORTM ma baara kɛ c'est-à-dire circulation na ORTM kun kan ka yala au moins ka mɔgɔw ka avis dɔw fana ta ni bɛ se ka baara dɔw ta o ma kɛ fan caman a kɛra fan damadɔni na u y'a kɛ fan dɔɔni fan caman n'i y'u ka o lajɛ c'est que i b'a dɔn k'a fɔ ko dialogue nana don cogo min u tun bɛ to ka kuma di mɔgɔw ma même région kɔnɔnaw fɛnw na u y'o kɛ maintenant c'est à dire e bɛ min nɔfɛ ni ORTM ko k'a b'o kɛ o bɛ labɛn fana dɔ de demander professionnellement ani techniquement i b'a faamu parce que n'i jiginn'u la yɔrɔ la i bɛ jigin u la fu la parce que techniquement fɛn dɔw bɛ yen aw b'a ye mais anw minnu b'a c'est comme sisan n'i ko ko ka nin émission in sigi aw sigilen don aw bɛ k'a kɛ aw t'a dɔn k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ yan hali anw sigilen an bɛ ka kuma min fɔ ɲɔgɔn ɲɛna sen ni bolow ye c'est à dire que techniquement a tun bɛ se e bɛ min nɔfɛ n'o tun bɛ kɛ a tun bɛ fɔ ORTM na janvier dialogue bɛ yen a programme filɛ a fɛnw filɛ nin ye a bɛna na kɛ tan mais n'i ye dialogue yɛrɛ rythme ta premier ministre yɛrɛ Pinochet yɛrɛ y'a fɔ ko kalo 3 ko ba in kalo 3 donc i b'a dɔn k'a fɔ ko a kɔni kɛra an ka taa n'a ye c'est pour que u taalen hali Modibo Sidibe fɛ yen ale ko k'u kun kan ka temps d'u ma
min b'a to halisa o tun bɛ a wara ka taa mɔgɔw nɔfɛ tuguni minnu bɛ dugumana wɛrɛw niveau la i n'a fɔ e ye min fɔ sa quartier parce que commune o ye niveau dɔ de mais commune dugumana o fana ye quartier fana bɛ sɔkalaw di donc o majɛw yɛrɛ parce que mɔgɔ caman i ka kuma donda ko n ka dɔɔnin fɔ a la sugukɔnɔmɔgɔw surtout parce que ne yɛrɛ ye sugukɔnɔmɔgɔ ye an bɛɛ ye sugukɔnɔmɔgɔ ye donc gɛlɛya dɔɔnin minnu bɛ yen ko nin kana kɛ dialogue ni u ye conclusion ta ka recommandation ta nin kana k'u jɔlen don n'a nataw la ka taa dafala ɲini olu fana fɛ hali n'o y'a sɔrɔ tɛna don recommandation kɔnɔ donc ka t'u fɛlaw fana ɲini k'a dɔn donc n'o kɛra ko caman bɛ yen réalité caman bɛ yen sanfɛmɔgɔ tɛ se k'a fɔ u tɛ se ka bɔ a kalama cogo si la f'a ka mɛn olu yɛrɛ da donc min tun bɛ fɛ k'o fɔ tile 3 in baara in kɔfɛ faut ne pas dire tile 4 baara in kɔfɛ aw ye baara kɛ jɛkulu min kɔnɔ o tun ye jumɛn ye kuma laban belebelew ye mun ye laɲini ye mun ye c'est ça ne ye baara kɛ commission min kɔnɔ o de ye politique et institution ye ne b'a dɔn e bɛ taa ye oui parce que ne ye o commission yɛrɛ choisi pourquoi parce que n'i ye ne yɛrɛ ɲininka dialogue in sigikun ye bɛn ni keleya sabatili ye bi bi in na an bɛ dingɛ min kɔnɔna na ne tɛ a ɲini yɔrɔ jan ne b'a ɲini politique ani institution kɔnɔna na n b'a ɲini kɛrɛnkɛrɛnya la politique kɔnɔna na mali gɛlɛya n'i y'a ta k'a lajɛ n'i ye politique yɛrɛ sen bɔ a la k'i ka fugula cameraman ko k'i ka fugula bɛ ka taa caméra fɛ na donc i tɛ fugula bɔ fila kɛ ko n ka bɔ de awɔ cameraman i m'a ye n m'a f'i ɲɛna k'an sigilen don an bɛ ka ko bɛɛ jateminɛ ok donc an b'a bɔ voilà président ka fugula bila sanfɛ kana to duguma dɛ mɔgɔ tɛ président fugula bila duguma ah voilà donc n tun bɛ fɛ ka min fɔ n'i ye a ta k'a lajɛ bibi in na an ka gɛlɛya fanba yɛrɛ bɛnbaliya yɛrɛ fanba malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n m'a fɔ entre comment on appelle a tɔgɔ marifa tabaga ninnu mais an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ dans la société an ka gɛlɛya fanba source bɛ taa politique kɔnɔna na parce que i bɛ taa dugu dɔw sɔrɔ ne la ka kuma fɔ plateau de kan i bɛ taa dugu dɔw sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ o dugu kɔnɔna na il y a 2 chefs de village mɔgɔ 2 de bɛ ɲɔgɔn sama dugutigiya nɔfɛ ka sababu kɛ politiki ye mana e bɛ parti dɔ la dugutigi tɛ e ka affaire kɛ i bɛ na diyagoya maa min bɛ e dɛmɛ o dugu la e bɛ fanga don o tigi la ni e ye fanga sɔrɔ bon o fana b'a yɛrɛ kɛ dugutigi ye fo ka taa fɔ o de bɛ na dugu représenter kɛnɛw kan a laban a bɛ wuli k'i jɔ k'ale de ye dugutigi o problème ka ca an ka région kɔnɔ bi dɛ mun de nana n'o ye politique sababuya la du kelen kɔnɔna na des membres d'une même famille olu ko dɔnna ɲɔgɔn na balimamanw ko donna ɲɔgɔn na donc ne bolo bɛn ni keleya sabatili bɛ daminɛ an ka du kɔnɔnaw de la fɔlɔ ani an ka dugu kɔnɔnaw la précisément politique bunakun kan politique kɛmɛ ka minnu cɛ donc o n'a ɲɔgɔnnaw de y'a ne pousser surtout ne ka taa nin commission kɔnɔna na pour que ka se ka nin hakilina ninnu fɔ et Dieu merci depuis la base depuis la région an sera k'an ka hakilinaw don parce que moi j'ai participé à la phase régionale en Ara donc hakilina fɛn fɛn bɛ an na an sera k'u don hakilina par exemple an nana ni hakilina damadɔ ye hakilina ninnu min bɛ don politique institution cadre kɔnɔna na o fɔlɔ ye jumɛn ye gɛlɛya dɔ bɛ malidenw kan gɛlɛya min n'a fanga ka bon kosɛbɛ ni o ye carte biométrique ko ye région ninnu kɔnɔ a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ mais an ye o la remonter jusqu'à ce que a kana fɔ niveau national la ka tila ka don gɛlɛya dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ tuguni o ye jumɛn ye n'i y'a ye k'a fɔ bi bi in na bɛnbaliya sabatilen don an ka jamana kɔnɔ précisément o ye sifinnakaw jɔyɔrɔ c'est à dire o dɔgɔyali ye jamana kɔnɔna na n bɛ se k'a f'i ye ni transition in yɛrɛ tɛ sifinnakaw jɔyɔrɔ tun t'an na mali kɔnɔ an tun bɛ wele wari bi d'an ma an tun bɛ wele kuma duman bi fɔ an ye mais o tɛ jamana bɔ nɔgɔ la mais transition de kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw y'u sɔnni sigi fɛn dɔ kan ni o ye fɛn o fɛn bi kɛ sifinnakaw hakilina ka t'a la donc ani sifinnakaw yɛrɛ ka ye a kow kɔnɔna na donc ni o kɛra a ka ca ala fɛ a bɛ kɛ sababu ye ka an bɔ kɛrɛfɛden na donc a bɛ na ni baara ye fana ka di an ma wa a bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka se ka an lase hali instance politique kɔnɔna na politique bɛ mɔgɔw lase yɔrɔ minnu na a bɛ se ka sifinnakaw lase donc bi bi in na n'i y'a ta k'a lajɛ CNT kɔnɔna na sifinnakaw bɛ yen n'i ye conseil économique et social la jeune sifinnakaw bɛ yen mali structure fɛn fɛn bɛ yen nɔ bi ko décision bɛ ta a kɔnɔna na sifinnakaw bɛ a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na donc o bɛɛ kuma bɛ se ka kɛ politique institution de kɔnɔna na donc an ye an da maga nin bɛɛ lajɛlen na musow sifinnakaw ani surtout maa minnu bɛ yen ni ala ye lujura d'olu ma olu jɔyɔrɔ ye min ye jamana kɔnɔna na o fana ka ta ba la pour que u k'u jɔ u jɛniyɔrɔ fin nous avons parlé de tout cela o bɛɛ tun bɛ hadamadenw ka préoccupation na depuis la base jusqu'ici commission kɔnɔna na kuma kɛra o kan kuma kɛra fɛn wɛrɛ jumɛn kan tuguni o ye jamanaw an ka jamana ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ collaboration ye olu bɛ se ka assainir cogoya min na walasa c'est à dire que
gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ bi n'a ni jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ je peux dire même gɛlɛya tɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ mais ni a bɛ ka envenimer réseaux sociaux sanfɛ olu bɛ se ka anticiper cogoya min na ka se ka garde fou dɔw sigi sen kan surtout les brigades minnu bɛ kɛ frontière daw la olu bɛɛ bɛ se ka fɛn cogoya min na nin bɛɛ lajɛlen bɛ jamana ka politique de développement kɔnɔna na donc faut que mɔgɔw ka kuma kɛ olu kan o mana bɔ yen an ka i da magara yɔrɔ dɔ la ko dugutigi minɛna ka datugu n'i y'o ye i bɛ taa sɔrɔ dugutigi ka fanga ma bonya hali bi n'a ka bi donc pour que o fana bɛɛ lajɛlen ka se ka dabila kelen de yan nɔ n b'a minɛ kun f'i ye fɛn dɔ de don yadɔ est ce que dugutigi ka dugukolo bɛ se ka feere ka sɔrɔ dugutigi t'a kalama wa bon a tɛ fɛn min kalama papier de nana dilan la cogo min na dugutigi taara k'a b'o de ɲɛɲini donc mun de bɛ na n'o ye considération baliya considération baliya yɛrɛ tɛ système d'administration min bɛ Mali kɔnɔ o de man ɲi parce que ne ye dugutigi ye dugu bɛ ne de ka mara kɔnɔ fɛn bɛ se ka bɔ ne bolo cogo di k'a to o di maa wɛrɛ ma ne ma bɔ a kalama ne nana ɲininkali kɛ ne ka minɛ ka datugu kelen ka tila k'a jira k'a fɔ ko papier min b'o tigi bolo k'o papier jɛlen don donc o sariya de o jamana marabagaw de ye donc o tɛ dugutigi nɔ ye an bɛ se k'a fɔ minnu ye dugutigi minɛ k'a datugu fana bɛ sariya dɔ de kɔnɔ an t'an ko sariya man ɲi parce que an t'a kɔnɔ k'o bɛɛ dɔn sariya tigilamɔgɔw de bɛ se ka bɔ k'o fɔ an ye ni décision dɔ bɛ yen k'a fɔ ko dɔ y'a ta a tɔgɔ la mais ni sariya décision t'a yamaruya imagine mɔgɔ min nana mɔgɔw ka verger ta 60 hectares yiri 180 k'o tigɛ k'o bɔ a kɔnɔ ka tila ka na mɔgɔw ka nakɔ forow tiɲɛ o bɛɛ kɛlen kɔfɛ ka tila ka na borni de don mɔgɔw ka 397 hectares la k'o y'ale kelen ta ye ni Mali tɛ mɔgɔw ka sɛnɛkɛyɔrɔ ni Mali tɛ i bɛ nin diɲɛ jamana jumɛn na donc ni disposition n'a ko k'a bɛ ta e t'a baara kɛ ne t'a baara kɛ donc o de y'a to n y'a fɔ recommandation minnu bɛ kɛ jamana k'a jija halisa u ka mɔgɔw fana bila togodaw la u ka jateminɛw kɛ u ka kɔlɔsiliw kɛ comme bi a ma nɔgɔn Mali ma k'a fɔ ko min kɛra préfet min kɛra sous préfet ko k'a ban ni pewu ko k'a bɔ jamana yɛrɛ baara la pewu n'a ye jamana kɔnɔdenw tɔɲɔ kelen ka se fila ma ka se saba ni u y'a contester normalement an fana ka voix kan ka ta munna a kan ka ta parce que en réalité mɔgɔ o mɔgɔ tora togoda la bi a b'a faso fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que a bɛ ci kɛ a tɛ jamana ko kalama mais bin bɛ ka na kɛ olu kan et puis bin kɛr'u kan ni fɛn minnu ye a kuma dɔw tɛ se k'ale ɲɛfɔ fɛn na plateau kan tan parce que n'i y'a fɔ monnaie don a bɛna transition mɔgɔw di lagosi ma a bɛna fiɲɛ yɔrɔ wɛrɛw b'o o la donc n ka laɲini tɛ min ye c'est pourquoi n bɛ dan nin yɔrɔnin ma mais u k'u jija halisa transition bɛ baara la dɛ an ka nkalon bɔ a la transition bɛ baara la mais en réalité administration kɔnɔnaw système d'administration u k'a to mɔgɔw yɛrɛ ka bɔ ni u ye k'a jira k'a fɔ ko yɛlɛma bɛ ka don o la dɔɔni dɔɔni ni o yɛrɛ jogo ye cogo min na bi an ka jamanaden fanba an bɛɛ an ko yɛlɛma mais n'a fɔra an yɛrɛ ka ta k'a kɛ an baarakɛlan ye o ka gɛlɛn an caman ma seri fanga bolili fanga labatoli fanga ka se ka ɲɛ sɔrɔ o fan min bɛ jamanadenw bolo olu t'u don o kɔrɔ dɛ olu mana kungo sɔrɔ u mana degun sɔrɔ olu bɛ fɛɛrɛ de ɲini u bɛ se ka bɔ o degun kɔrɔ cogo min sɔnɔgɔya la k'a sɔrɔ u ni sariya ma ɲɔgɔn ye sariya kana boli u kan bon n'i ko k'i b'o kɛ jamana kɔnɔ e bɛ fɛ jamana min e b'a fɔ k'a ka yɛlɛma a ka falen e yɛrɛ ma falen e m'a bila i kunna k'a fɔ ko falenni bɛ se ka degun dɔ s'i yɛrɛ ma a ka gɛlɛn n'o tɛ sigidaw la ne bɛ fɛn yɔrɔ dɔ faamu sisan pour que ka kuma d'i ma transition min nana ka dugutigiw lakodɔn o bɛ se cogo di ka dugutigi minɛ k'o bila kaso la voilà et puis o yɛrɛ image hali ni o kɛra n'o dugutigi ye ko dɔ de kɛ ɲɛnabɔ cogo dɔ de bɛ ɲini o la pour que o ka se ka bonya a ka sigida la mɔgɔw ka danbew tangaw ni ka fɛnw ka to a kan mais e bɛ dugutigi ye e minɛna siɲɛ wɛrɛ ne e ye ne wele ko ne ye dɔ ka ba suɲɛ ne b'a fɔ dugutigi e yɛrɛ taara kaso la o voilà e bɛna mun de fɔ ne ye voilà donc c'est pourquoi donc a bɛ danaya yɛrɛ dɔgɔya les activités traditionnelles la c'est pourquoi on attire an bɛ autorité o parce que anw fɛ yan kiiri maa tɛ se ka kuma kiiritigɛlaw fɛ ni fɛn fɛn bɛ kiiri sira kan u b'a fɔ ko mɔgɔ si da don a la voilà i m'a ye n'i ka problème bɛ justice la hali ɲɛmɔgɔ bɛ mun f'i ɲɛna ko c'est une affaire pendante hali an kunnafonidila fɔ an ɲɛna ko n'a bɛ kiiri la an kana an da don a kuma dogodogo ɲɛ na wa kiiri ale de ka sago n'a ka fɛnw b'a bolo a b'i minɛ k'i bila wagati mun ka di a ye a b'a ka temps ta k'i ka kiiri labɛn k'a kɛ bon nin yɔrɔ ninnu filɛ aw ko k'aw bɛ fɛ yɛlɛma ka kɛ ne ye safunɛ den kelen suɲɛ
ne bɛ san 5 kaso la ma kiiri voilà dɔ minɛna kunungo k'o ye miliyari suɲɛ o bɛ bɔ o bɛ taa si a ka so voilà o bɛ tila ka segin ka na tile fɛ kaso bon kɔnɔna na bon c'est compliqué ne bɛ ne ɲɛ b'o la ne bɛ faamu cogo di kiiri la kasi mɔgɔ minnu bɛ jamana baara la dɛ minnu bɛ jamana baara la n'u b'a sanfɛ kun na olu de ye jamana jugu fɔlɔw yɛrɛ parce qu'en réalité fɛn dɔw bɛ yen nɔ ka mɔgɔninfin hali n'i t'i yɛrɛ bakun fɛ i yɛrɛ kɔ ɲini quoi a ɲini i kɔ bɛ se ka kisi cogo min na kɔ ka kisi a bɛ kɛ ni jumɛn kana maaw tɔɲɔ se mana k'e ye cogo cogo to sariya kɔnɔ et puis sariya yɛrɛ fana moralité dɔ de bɛ sariya kɔnɔna la se dɔ de bɛ e ye e bɛ se k'o boli pour que a ka dilan bon n'a dilanna e sababu la jamana de bɛ bonya sɔrɔ a la parce que jamana kɔnɔden bɛɛ bɛ lafiya sɔrɔ a karisa tiɲɛ yɛrɛ la an ye nin kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ juge nana a tɛ se kaso la taama parce que nin bɛ se ka fɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ k'a ban ni maa min filila siɲɛ wɛrɛ n bɛ nin da o kan o ye sariya ye mais o de ye maa ɲɛmaa yɛrɛ ka baara kɛcogo ye mais ne ka na ko wari bɛ ne kun ko ne bɛ fɛ ka Kassim datugu ni ne sera ka Kassim datugu ça veut dire que jamana de fayira donc fɛn dɔw don u ka nin yɔrɔ ninnu jateminɛ k'a lajɛ maa si i ye bɛn min fɔ ko bɛn tɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ne yɛrɛ tɛ bɛnbaliya la maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ et puis a ma dabɔ fana ko maliyɛnw yɛrɛ dama ka bɛn sariya de bato sariya de tiɲɛ an tɛ sariya de mais bi mɔgɔw bɛ k'a faamu dɔɔni parce que wulikajɔ n ye min f'i ye depuis san daminɛ la an bɛ ka wulikajɔ min kɛ an ka communes kɔnɔ a tɛ se ka médiatiser fɔlɔ parce que a ma concrétiser à 100% mais ne yɛrɛ ka commune kɔnɔ n bɔra k'a ɲɛf'i ye sisan bi polisiw bɛ ka sɔn nɔgɔya min kɛ population ye bi commune 4 kɔnɔ bilayi ne tun t'a dɔn k'a bɛ se ka kɛ o sirannen don tɔgɔ de ɲɛ wa o sirannen min ye ne t'a dɔn peut-être u bɛ k'a kɛ k'a yira u ka bonne foi fana yira jamana kɔnɔdenw na donc a ma nɔgɔn dɛ et puis a bɛ ka k'u kan fana dɛ u bɛ ka dɔw minɛ sans interdit la sisan u bɛ k'u ladi dɔrɔn k'u lasegin bi u bɛ k'o kɛ anw ye o ye sensibilisation ye en même temps u b'a f'i ye n'i insistera siɲɛ wɛrɛ n'a y'i minɛ an bɛ taa n'i ka moto ye cour de kɔnɔ ka na négociation yɛrɛ ɲini ayiwa Moro pour que an ka segin ka na dialogue kɔnɔna na aw ye fɛn jumɛnw fɔ aw ka fɛn ni mɔgɔ bɛ se ka i bolo da o ka laɲini belebele aw ka recommandation commission i tun ye commission min je pense que Mala ka préoccupation ninnu bɛɛ talen bɛ an ka recommandation kɔnɔna na fɔlɔ ye jumɛn ye la bonne gouvernance il faut que ça descende jusqu'à la base a kana dan bonne gouvernance ka kɛ mais a kana dan an ka autorité dɔrɔn ma sanfɛ a ka jigin fo duguma bonne gouvernance bɛ se ka boli commissaire n'a ka commissariat kan a bɛ se ka boli gendarme CB n'a ka gendarmerie kan pour que au moins ni fɛn o fɛn nana u ka niveau la u bɛ se ka ɲɛɲini cogoya min na sariya kɔnɔna na bin kana kɛ maa kan jamana kɔnɔdenw fo bɛɛ lajɛlen ka i taabolo yɛlɛma ni bɛɛ lajɛlen recommandation kɛlen don dialogue kɔnɔna na a fɔra ko corruption ko ka furu siri o la corruption kɔfɛ népotisme bɛ yen ninnu na ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen ye favoritisme nin bɛɛ ye waleyaw de ye minnu bɛɛ kan ka dabila bi mais malidenw ye nin bɛɛ proposer dialogue kɛnɛ kan minnu bɛɛ lajɛlen donna recommandation na donc a ka ca ala fɛ ni jamana ɲɛmaaw sɛbɛnfuraw mana bɔ sisan gafeba mana bɔ ka di u ma recommandation minnu bɛ don a kɔnɔna na n'u ye a ta k'a bila ba la a ka ca ala fɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka hakilina min bɔra région kɔnɔ o bɛ waleya parce que n'i y'a ta k'a lajɛ Mali région ka kuma in fɔ k'a nɔgɔya tan cogo ne ye kuma kelen fɔ kuma in kɔnɔ papier t'a yɛrɛ kɛ fɛn ye quoi mɔgɔ de b'a k'a ye donc n'i y'a ye an bɛ ka attention attirer halisa u k'u jija u ka mɔgɔ kisɛmaw de ɲini k'a bila baara parce que sigida kɔnɔna la i b'a dɔn jeune dɔw bɛ yen e taara nara fɛ ka na sisan n'est-ce pas parce que i jogo n'est-ce pas mais ni e bilara k'e ka suivi évaluation kɛ k'e ka commission dɔ sigi i yɛrɛ ye jeune dɔw bɛ yen i yɛrɛ dalen don min na i ni ala cɛla la k'olu ka bila suivi évaluation na sisan ni recommandation bilara ka jigin fɔ base la mɔgɔ bɛ sɔn k'a kulonkɛya k'a fɔ k'i ye statut dɔ di olu ma statut particulier dɔ di olu ma voilà a y'aw jija a ka exécuter à 100% an ka jaabi lajɛ fanga kana se ka bin mɔgɔ si kan k'a fɔ ko an tɛ se ka fɛn fɔ juge ma mais ni juge jɛngɛnna n'i ma fɛn fɔ a ma fana a bɛ dɔn cogo di n'an siranna o bɛɛ ɲɛ est ce que baara bɛ nɔgɔya parce que mɔgɔw mana tɔɔrɔ ka tɔɔrɔ ka tɔɔrɔ finalement a bɛ kɛ ras-le-bol de ye bi mɔgɔ caman tɛ ka kuma tu sais pourquoi o tɛ ka kuma parce que o y'o kan di ko transition bɛ ka min kɛ kɛlɛ bunakun kan a ka di o ni kun ye mais gɛlɛyaw b'o kan munna o tɛ ka wuli o gɛlɛya nɔfɛ parce que u b'a dɔn gɛlɛya kɔ ye hɛrɛ ninnu ɲɛsinnen don sira min ma o kun y'an bɛɛ ka laɲini ye donc dɔ bɔra diɲɛ don o don fagali la sisan on ne dit plus vive l'armée malienne on dit armée malienne en avant de bi bin anw tulo bɛ ka don olu de la donc fɛn dɔw don u k'a to kuma bɛ yen mais kɛwale ka tugu kuma la et puis mɔgɔw de ka ɲini spécifiquement ni jeune caman bɛ yen nɔ bi c'est des volontaires à vie en commune 4 n'i ko ko volontaire à vie a fɔlɔ-fɔlɔ Lassana Jumasi don n'i bɛ dingɛ bɔ la ale bɛ yen
ni sensibilisation be a yɛrɛ de be sensible bɔ a yɛrɛ kun ka jeunes mobiliser kana ni basketkɛlaw don minnu bɛ to yɛrɛ inscrit fan wɛrɛ fɛ a yɛrɛ b'a ka wari bɔ k'u dɔw ka fɛnw sara u ka se k'a kɛ jeunesse kana se ka nɛɛma nɔgɔ si o kelen kelen ni minnu bɛ sɔrɔ sigida kɔnɔ a y'u bila u ka baara kɛ jamana ye. Oui. Voilà, oui, comment on appelle, c'est pourquoi on a dit, c'est que Halibi, dans les régions, il y a des gens qui font des travaux vraiment remarquables. Voilà, remarquable. Yeah. Donc, jamana ka kofle olula, le Mali ne se limite pas à Bamako. Yeah. Et reconnaissance ni fait nous flâner, mo be jola, mais avec fanga mindi, avec c'est-à-dire qu'il y avait motivation mindi hadama dema donité. Et on voit que avec dit là olu be ke Bamako ano à la longueur de la journée, avec kela inda fo marwatika. Mais les gens sont dans les régions où beka nindi fasuma, mais utekayi. Donc il faudra que walian nous fanaka jati minedi. Politique la mɔgɔ ni min fana ka kan ka reconnaissance k'u ye a b'a to mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ ɲɛbɔ u fɛ parce que sifinnakaw filɛ n'an filɛ nin ye rivalité positive de ka d'an ye médaille dira a ye Mala ma bi ko parce que ko i ye baara k'i ka région kɔnɔ i ye faso jɔla ye mais ne fana ye faso jɔla ye ne bɛ ɲɛbɔ a fɛ quoi pour que n fana ka se ka jamana kan fana ka faso de ɲumanya dɔ ye donc reconnaissance ni fɛn minnu bɛ kɛ an da delila ka maga a la mɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la mɔgɔw bɛ baara la duguma u k'u hakili to o la maintenant min ye dialogue kɔnɔna ye n y'a fɔ n ko bonne gouvernance da magar'o la corruption ko ni fɛnw a yirala yɛrɛ fana mɔgɔw yɛrɛ y'a proposé fana k'a fɔ ko corruption ni maa min minɛna o la ko peine de mort yɛrɛ ka boli kan pourquoi parce que i ni maafala bɛɛ lajɛlen ka kan pourquoi a jateminɛ n'a fɔra ko e ka taa falajɛ ka taga bila ka taa monument na ka taa bila Ali Bamako la ko e ka entreprise de y'o marché sɔrɔ e k'o sira dilan si c'est un montant de 500 millions et que e taara 100 millions de don a la wari tɔ ɲagamini kɛra bɛɛ dɔɔni dɔɔni dun o la mais maa o maa signera o scénario in na a bɛɛ lajɛlen bɛ considérer i n'a fɔ maafala parce que maa o maa bɛ sa a sira kan accident na dingɛ sababuya la ou bien fɛn dɔ sababuya la a bɛɛ lajɛlen i nɔ b'a la ni tun ye baara in kɛ ka ɲɛ dingɛ kun tɛ ye pour que dɔ ka taa bi a kɔnɔ ka to a la donc ni o kɛra sisan nɔ mun de kan ka ɲangini jumɛn kan ka da o tigi kan o ɲangini kelen de bɛ d'a kan o de ye peine de mort ye les gens ont demandé cela dialogue in kɔnɔna na donc c'est pour tout simplement vous dire que fɛn fɛn kɔni bɛ yen nɔ bi bi in na ni o ye mɔgɔw ka préoccupation ye nin dialogue in kɔnɔ ne ye fɛn caman mɛn n b'a fɔ ne kɔni n'i y'a dan ne ma ne b'a fɔ ko ne y'a bɛɛ min parce que vraiment bibi na degun fɛn fɛn bɛ yen ko ne yɛrɛ kɔni b'a dɔn n y'a bɛɛ mɛn et puis fɛn kelen bɛ yen nɔ n bɛ ORTM ni chaîne fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ kan n bɛ profiter ka u fo nin na parce que nin dialogue in kɔnɔna na j'ai vu que kuma dira mɔgɔ dɔw ma min a fusayar'u ma kosɛbɛ ce matin j'ai causé avec quelqu'un ni dɔ ye baro kɛ yen nɔ a ko ale ma depuis an nana dialogue la ka na bila bi la ale ma kuma ale kɔni nana ale c'est-à-dire ni recommandation bɔr'u ka région kɔnɔ a bɛɛ taara mais ale ma kuma mais ORTM ye ale ɲininka ale ye a ka hakilina di télé tɔgɔ a tɔgɔ télé joliba fana ye a ɲininka a ye a ka hakilinata fɔ recommandation min bɔra a ka région kɔnɔ ale seginna ka o kuma kelen ninnu fɔ o chaîne kan mais ale kunu ale kelen k'o kɛ surɔ ale ma se ka sunɔgɔ a joie bolo a nisɔndiya bolo quoi parce que k'ale ko a kɔnɔ ni ne taara ne bɛ taa mun de fɔ n ka mɔgɔw ye qu'est-ce que moi j'ai dit rien mais c'est pour tout simplement pour dire que ninnu ye baara min kɛ dialogue kɔnɔna na o ni foli ka kan mɔgɔw bɛ ɲinɛ kunnafonidilaw kɔ nin n'a ɲɔgɔnna waleyaw la c'est vrai comité de pilotage ye baara kɛ mais kunnafonidilaw fana y'u jɛniyɔrɔ fiyɛ la kosɛbɛ n t'a dɔn n'i y'a kɔlɔsi dialogue kɔnɔna na a cadre la wɔyɔ ni fɛn minnu bɛ k'a kɔnɔ kunnafonikow la généralement ni cette fois-ci o ma kɛ a la donc malidenw ye kunnafoni sɔrɔ à la source et ça a été retransmis dans toutes les radios dans toutes les régions à travers les radios et les télévisions donc c'est ce que je voulais dire par rapport. On est mal sur Bamako yan kosɛbɛ mais Mala Mala o ma télé la y'o la dɛ mais courant tɛ o an bɛ bɔ sɔrɔ n ko nin yɔrɔ Mala i bɛna don si wɛrɛ kɔnɔna na parce que ne tun ye Moro ɲininka min na a ma ne ka ɲininkali jaabi o a y'a ka nisɔndiya de fɔ ne bɛ mun nɔfɛ plénière la aw bɛnna kumaba jumɛnw kan anw ye dɔw salo dɛ an y'olu fɔ mais e yɛrɛ bolo kumaba jumɛnw bɛ yen n'o ye hakilina sɔrɔ pour que n ka se ka Mala la réagir o kan. Oui bon plénière la baaraw ma ban kosɛbɛ pourquoi parce que commission yi nana ni minnu ye plénière kɛra o de kan sini sɔgɔma an bɛ taa lecture ba dɔ bɛ kɛ a la pour que ka se ka bɔ ni info fiable ye
c'est à partir du demain matin donc ni nana fɛn fɛn fɔ sisan nɔ ni o ma taa mais ye kumaba dɔw bɛ yen an y'olu ta par exemple parti politique dɔgɔyali oui groupe bon minnu bɛ yen n'olu ye ani ethnie ye oui gouvernement ka baarakɛ bolo ninnu dɔ ka b'u ka sɔrɔw la ani école ko ni sɛnɛko ni fɛn ninnu ni sɔrɔdaso ka ko ani élection ko oui sécurisation ka kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na école ka dayɛlɛ école minnu bɛ yen nɔ n'olu datugura ka sababu kɛ nin ye o bɔra kɔnɔna na en même temps réfugiés ka segin ka na jamana kɔnɔ walima fo ka taa se réfugiés u ka enrôlement ka kɛ yanni kalataw cɛ ani kalata fana ka kɛ ni basiki nana jamana kɔnɔna na maaw yɛrɛ fana ye recommandation kɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa min bɛ yen bi transition ɲɛmaa ko a fana k'i kan bɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ donc olu bɛɛ ye recommandation ye mais pour que région bɛɛ ye a laɲini ko ka dɔ fara transition bon parce que n'a ye région bɛɛ ka papier la oui bon n bɛ k'a kuma sɔrɔ laɲini kun t'o ye oui bon n bɛ kuma n ka région kan n'i ko ko basigi n'i ko ko bɛn fɛn wɛrɛw bɛ bɔ a kɔnɔna na min tɛ directement bɛn yɛrɛ recommandation direct ye olu ye indirect ye malidenw mana fara ɲɔgɔn kan wajibi don maaw b'u hakilinata fɔ an welela émission kɛnɛ ka thème b'an bolo mais en dehors du thème tuma dɔ la an bɛ fori ka don fɛn dɔw kɔnɔ ou bien mais n'a m'a diya a tɛna goya donc dialogue fana y'o de ye dialogue kɛra thématique dira mɔgɔ ma maintenant n'i ko bɛn ka sabati nin bɛɛ lajɛlen ka kɛ wajibi don mɔgɔw da bɛ taa don kalafiliko la wajibi don n'i ye kalafiliko kuma fɔ i bɛ waati jateminɛ baara kumabaw bɛ sen na an ka jamana ɲɛmaaw bolo donc an ka waatinin d'u ma hali bi u ka o baara ninnu lase min b'a to kalafiliw bɛ se ka kɛ n'o kɛra bɛn bɛ sabati donc voilà Mala an ye recommandation belebelebaw mɛn i yɛrɛ ye caman mɛn parce que dɔwɛrɛ ma kɛ o baara mun kɛra duguma o de yɛlɛla sanfɛ k'u k'a bɛn nɛgɛ mɔ ka bɛn sini Lazara ma yani furancɛla fanga ɲɛmaa ka se i ye mun mɛn a la e yɛrɛ bolo mun ni mun bɛ se ka kɛ ani u ka mun ɲɛsin mun ma parce que laɲini ye min ye u bɛna na taa fɔ de recommandation mun bɛ se ka kɛ joona mun bɛ se ka kɛ wagati kɔnɔna na ani mun bɛ se ka bila ka waati wɛrɛw kɔnɔ a bɛna na kɛ ten cogo Kasim an bɛ halisa an tɛ sɛgɛn an bɛ comité de pilotage mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɔ ani commission mɔgɔ mɔgɔ sen yera ko in baara kɛcogo la k'a fɔ ye ko vraiment u y'an jigi fa van n b'i yɛrɛ fo o la kosɛbɛ donc fɛn minnu fɔra an ye caman mɛn min ye ko dɔ bɛna fara transition ta kan ye o kɔni o ye diyagoya ye ne yɛrɛ kɔni k'a fɔ k'olu yɛrɛ ka chronogramme kura bɔ ko k'a fɔ k'an bɛna 1 an 2 ans 3 ans kɛ ne tɛ fɛ o yɛrɛ ka fɔ fɔlɔ parce que jamana mago bɛ fɛn dɔw la n'an nana don politique kɔnɔ an t'a sɔrɔ tuguni fo ka lahara c'est pourquoi an t'a sɔrɔ non c'est pourquoi région dɔw tun ko 2 ans dɔw ko une année ne ka nin fɔ plateau sanfɛ fɛn dɔ de don an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye une bonne fois politique tɛ se k'o kɛ bilen n ko politique kɛ kun ye se ka mara de kɛ politique tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ Kasim kuma tiɲɛ yɛrɛ bɛɛ de filɛ nin ye politique ma deli ka kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko min ye jamana nafa donc an tɛ se ka segin o sira kan et puis politicien kelen tɛ k'a jira an na bi k'a jira k'a fɔ qu'il est valable non a ti ne tɛ se ka n sigi ka n faso citɔ la ka tila ka n makun ka n bolo couragé ou bien k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw de b'a la k'olu ye militaire nana n'u yɛrɛ ye de yan o situation dɔ de nana n'u ye donc ne kan ka n sigi ka n tɛgɛ couragé ko n t'olu dɛmɛ jamana dilanni na miirina min bɛ yen nɔ nin ye faso miirina ye nin ye politique miirina ye an ye min kalan an ka cɛkɔrɔba bolo o tɛ nin ye hali ni jugu nana faso kun na i bɔra ka Fili Dabo ni Mamadu Konate t'a fɔ sisan bon c'est ça la philosophie notre philosophie c'est ça e ni ne an kana ɲa ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔnɔ mais ni jamana ko nana e ni ne cɛla bɛ bɔ yen an bɛna jamana ta de la donc maaw ɲinɛnen don o kɔ wa maaw tɛ se k'o kɛ mun na ko politique miirina jumɛn miirina yɛrɛ t'a si la ni ko ko dɔ k'a fɔ dɔrɔn n bɛ nin ligne kan ou bien n bɛ nin idéologie in kɔnɔna la si tɛ se k'a ka idéologie ɲɛfɔ an bɔra nin yɔrɔ la an bɛ nin yɔrɔ la an bɛ fɛ ka donc a bɛɛ ne bɔra la a kana ɲɛ ye quoi kuma in bɛɛ de filɛ Kasim c'est donc pourquoi sisan n'an ko k'an bɛ taa élection na o mankan de bɛna caya parce que o ye wari de sɔrɔ ni politique mɔgɔ ma financer maa t'a bolo bon financement in maliyɛnw y'a laɲini k'a fɔ k'o yɛrɛ ka tigɛ ko k'a tigɛ k'u ka tigɛ dɛ Kasim financement n'i bɛna i lancer politique la ni wari b'i kun a bila ye k'a kɔnɔ dɛ jamana in ka wari tɛ bilen dɛ donc sisan jumɛn Kasim min bɛ taa Kasim o ye élection maliyɛn fɔlɔ bɛɛ ye lajɛlen y'a laɲini ko dɔrɔmɛ kelen kana o di ye parti élection niveau fɔlɔ ye filanan Kasim an ye filanan min mɛn mɔgɔw bɛ ko insister a kan ko an ka autorité ninnu
ko ka yɛlɛ ko garadi de général ne fɛ o ye erreur ba de non olu ye erreur ko la non olu ti kɛ parce que hali n'o y'a fɔ a ye recommandation hali n'a bɛ yen Asimi kana sɔn o ma tɛmɛ o Sadio kana sɔn o ma yɛlɛ o recommandation ma se sanfɛ a kana yɛlɛ yɛrɛ non o ma yɛlɛ hali n'u ka Bamakɔ de ka recommandation o ma tɛmɛ yɛrɛ wagati maliyɛn et puis i b'a dɔn ko Bamakɔ recommandation na min ye ne dabali ban c'est vrai ni ye journaliste ye min sɛbɛnna i b'o kalan mais comme baro ye nin ye baro ye hakilina yira don Bamakɔ mun ye Bamakɔ recommandation sɛbɛn ne b'a ɲini u fɛ siɲɛ wɛrɛ u k'a jateminɛ kosɛbɛ olu ko ka loi d'amnistie di ninnu ma olu ɲinɛna k'a fɔ ko amnistie yɛrɛ non constitution kɔnɔna na donc aw ka ne ka kuma ka di kojugu f'a bɛ ka n ka kuma minɛ na mala bɛ ka min fɔ parce que fɛn dɔw bɛ yen ni fan ninnu minnu bɛ naraw la n'olu y'o laɲini an b'a fɔ ko bon o ti yan mais Bamakɔ capitale loi d'amnistie Kasim mɔgɔw fɛn Kasim faut que malidenw k'u intéressé jamana na Kasim ko caman bi kɛ ɲama ka kuma di yan dɔɔni donc o yɔrɔ min filɛ nin o ye problème ye ani élection yɔrɔ in n ye o fɔ sabanan ye min ye an b'a dɔn tɛ politique mɔgɔw ye de a Kasim an n'u ye baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ kelen n'an ko k'an bɛ kuma politique mɔgɔw kan politique mɔgɔ kelen tɛ min dayɛlɛ anw ye k'an ma taa nɔfɛ accord d'Alger ko la mais a kelen tɛ min sera k'an accompagner accord d'Alger bɛɛ y'a gɛlɛya dɔn sisan Faransi bɛ yan an taara a bɛɛ nɔfɛ MINUSMA bɛ yan an taara a bɛɛ nɔfɛ G5 Sahel an taara a bɛɛ nɔfɛ depuis 2013 an bɛ boli la a bɛɛ nɔfɛ n'Asimi ninnu tɛ o m'a di anw ma mais anw ma tɔgɔ sɔrɔ a la an ma jamu sɔrɔ a la mais dɔw bɔra kɔsan in na Mariko bɔra kɔsan in na k'a fɔ ko olu de ye Faransi gɛn alors qu'an taara Umar Mariko nɔfɛ accord d'Alger la a y'a minɛ k'a lajɛ tan Amadu Jikɔrɔni ka livre ko nin document in k'a b'a dɔn k'a ma ɲi Mali ma mais ale t'a kɛlɛ a seere baden mɛna fana seere baden mɛna k'a t'a kɛlɛ a da an tulo olu de tun y'anw ka idole ye mais ni anw tilara ka na mago ɲɛ an faso ye ka tɛmɛ olu kan comme le disait notre très cher aîné aussi sabu a ko ko karimasina n'i bɛ jamana ko la kana tɔgɔ ɲini kana jɔyɔrɔ ɲini kana foyi ɲini i bɛ résultat dɔrɔn de ɲini les objectifs à atteindre la a y'o de kɛ don n'a nataw la mɔgɔw kana dɔn ye ala b'a dɔn ye sa bi an k'o kumaw de sababu la autorités y'a faamu bi wa u y'a dɔn a tun bɛ maliyɛnw dusukun na mais maliyɛnw a bɛ don o dusukun na cogo di Kasim n ti sɛgɛn k'e fo yan a don na radio kun ka dɔgɔ minnu tun bɛ se k'anw ta k'an ka taa hakilina fɔ mais e y'anw ta o kan radio dɔw taara an ta u tilara ka problème sɔrɔ presse écrite dɔw taara an ka fɛnw ta k'u sɛbɛn u ye problème sɔrɔ f'u y'an wele k'a jira k'a fɔ ko réellement an bɛ ka fɛn fɔ k'est-ce que k'an dalen don a la an ye référence de ci u ma u taara a lajɛ ninnu yɛrɛ ka site kan pour valider encore donc o menace bɛɛ tun bɛ médiaw kan yan mais o wagati parti politique kelen ma bɔ k'o menace jira Kébé minɛna k'a datugu yan nɔ autorisation tun b'an bolo k'an ka manifestation kɛ c'était le 27 février 2015 voilà mais parti politique kelen tɛ min y'an dɛmɛ a la o ye parti de donc olu de b'a fɔ bi ko mɔgɔw bɛ ka minɛ k'a datugu galon kan o don Kébé ninnu minɛna an camarades minɛna k'o datugu galon kan ka autorisation di an ma an ka manifestation kɛ ka tila k'an minɛ k'an datugu ko mun kɛra k'on dérange la i bɛ ka tɛmɛ sira donc fɛn dɔw de don politique ye nin de ye ne ni karisa bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ti ɲɔgɔn fɛ ni degun dɔ y'a minɛ n'a jamana hakɛ sɔsɔ a ye kuma a la mais maa kelen tɛ min y'an dɛmɛ parti politique jumɛn bɛ min bɛ se k'i kanto bi ko ale da tun bɛ accord d'Alger kɛlɛli la Zumana ye texte kɛ tiɲɛ don a y'an dɛmɛ cogo wɛrɛ la o ye tiɲɛ mais an mago tun b'a la cogo min a ma kɛ ten denmisɛnnin mana kɛ cogo o cogo a mago bɛ maakɔrɔ dɔ la a ɲɛfɛ Musa Mara a ka 2014 ta min kɛra Kidali mɔgɔ caman ko k'o b'a jalaki mɔgɔw y'a jalaki mais an ko ko anw b'a faamu parce que Kidali tun ye Mali dɔn ni erreur bɔra a la ale de tun man kan n'a disi gosi k'a ka cɛya jira mais degun min kɛra a nɔfɛ au moins a tun kan k'o bila u ka droit kɔnɔ militaire fɛn fɛn tombera a tun kan k'o bila u ka droit kɔnɔ mais ale ma se k'o kɛ il a suffi que en 2022 de Musa Mara ka n'i kanto radio dɔ kan yan nɔ k'a fɔ ko vraiment il regrette ce qui s'est passé petit patata k'a bɛ excuse présenter o la 2014-2022 8 ans après e bɛna excuse présenter jɔn b'o minɛ o yɛrɛ fana parce que min ye syndicat minnu bɛ administrateur civil kan olu de wulila k'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ fana bɛ taga tribunal donc 8 ans après o ye politique de parce que k'olu tun bolo fili don u y'a bila hukumu dɔ kɔnɔna na mais u y'a bɛ ka bɔ o kɔnɔ comme olu syndicat bulu fana bolo en 2023 tout près Ousmane Christian dɔn
En 2023 aussi, à Boraka vidéo sur l'accord d'Alger, Kaira Kafo, accord d'Alger, Ani Nimba, qu'on a un réaffirmé, si à Woloma sera à Kono donc, là, en Kanga, Dontanga, Mamutanga, Bota, Nenkantama Karma, c'est un imania évident. Donc, comment là, il clé. Nimania est beau, il clé. Mais en réalité, magnifique, on a bien chien qui a fait quoi. Donc, voilà, Erebolo, on a politique, politique mogotia ma shiti ano kavuka politique ya chenra la ko mogo nyeba no lo ka mogo nya jamana bon antse ga njigi da fu kanti zumana sako kai kele moro sidibe kai tiano c'est des hommes visionnaires mogo nyina ma bawdo mais en réalité parti tout bolo donc au geleabi et puis c'est sciemment fait parti politique fin be mali kono nous au kai ni afa zumana sako miria malamin tarada osara mais Umar Margo ka parti kun gafsa Modibo ka parti kun gafsa mais muye geleya ye minnu kun kaɲi ka tɛmɛ a bɛɛ kan n'o fɔlɔfɔlɔ ye Zumana Sakɔ ye minnu ko k'u ye démocrate ye o ye Zumana de piétiner fɔlɔ o y'ale de piétiner fɔlɔ démocratie yɛrɛ tɔgɔ la a ka élection k'a tɛ tɛmɛ 0,2% ou bien 2% a ka sɔrɔ c'était sciemment fait aussi u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛnkan de la o bɛ lawuli a kama de k'a tɔɔrɔ a kana sen ye jamana ko la donc aw ko k'an bɛ démocratie kɔnɔ démocratie de b'a den dun wa donc au politique ko a nafa jumɛn b'an kan foyi Zumana kɔrɔlen filɛ ne bi mais reconnaissance foyi t'a ye bi alors que a ye min ɲa jamana ye idéologiquement a ye mɔgɔ minnu former bi alhamdulilayi ça va donc Moro Sidibe fana ye kɛwale minnu kɛ jamana ye an t'a fɔ k'a bɛɛ ka ɲi dɛ mais a kɔni au moins a ka ministériya la premier ministériya la a ye fɛn min kɛ a n'a bonya ka kan fɛn filɛ nin officier filɛ nin ani bi jɔn tɛ an m'o ko la bi donc au moins bilan bɛ an kumara Pinochet ta kan sisan en 2002 ale de kɛra sababu ye yɛrɛ an infrastructure caman sɔrɔ an sera ka CAN 2002 organiser donc mɔgɔ ɲumanw de kan ka labɔ bi ka reconnaissance di u ma o bɛ mɔgɔ tɔw motiver pour que u ka se ka baara kɛ donc o ye sabanan ye naaninan Asimi ninnu ye wari caman don déjà minanw na k'a bila service o kɔnɔna la tel que hôpitaux fɛn fɛn bɛ yan bi machine caman taara a kɔnɔ mais Asimi tɛna jigin ka na baara kɛ an nɔ la dɛ toujours effectif ko problème bɛ yan toujours u k'u jija u ka se ka suivi évaluation kɛ nin yɔrɔ ninnu kelen kelenna bɛɛ la c'est le système d'administration du Mali qui est vraiment nul donc u kan o système d'administration ye ani de gestion ye u k'u janto o de la ni fɛn bɛ kalifa mɔgɔ la aw ye baarakɛlaw ye mais auditeur bɛ se ka ta ka bila u kɔrɔ contrôleur bɛ se ka ta ka bila u kɔrɔ ka lakɔlɔsiliw kɛ min ma don sira min fɛ o ka ɲɛfɔ joona sariya ye sariya k'o tigi ɲininka n'a nɔ b'a la n'a ma nimisa n'a tɛ se k'a réparer a ka minɛ k'a don kaso la ka maa wɛrɛ bila a nɔ la pour que k'a jira k'a ko jamana gulonnen tɛ e la wa e kelen sababu tɛna to an bɛ segin kɔ. Ayiwa dakuruɲɛ fila jalaw kan pour que an ka taa an ka débat point filanan na. Mala i ka nin yɔrɔ ninnu na ka don ka fara jalogo yɛrɛ kuma bɛɛ lajɛlen kan ne bɛ min sɔrɔ ka fɔ dɔrɔn ne tɛ jigin hali bi parti politique politiciens na ne bɛ jigin malidenw de la. An ye mun y'i la. Mais Kasim. Kana baga ma dɛ. Kasim an ka politique bɛ kɛ an ka politique bɛ kɛ. Non attends une seconde ayi une seconde i ye jeune politique de n'est-ce pas n bɛna fɛn kelen f'i ye le peuple a toujours raison. Au conseil Kilindima, kana blaga façon jamala donc. Non, Blanate. Nous avons été façonnés comme ça, nous avons été modélés comme ça. Si tu as eu la chance de connaître certaines choses, et n'y avait mina, ni modo baroka jamana konya, kaku kalani no doctorat bobolo, mais billahi ni aucune réflexion ou analyse la guerre, il dit tout quoi beta. Donc Fernando n'accuse jamais les peuples. Me conseil de Dima, donneur, avec qui mène donneur quand je dis s'il te plaît, il y aura un facteur, non, je peux pas, c'est pas kuna parce que j'ai donné, comment on appelle, je me suis lancé dans une introduction sans pourtant développer Yekumatigena. Donc si je m'arrête là, voilà, voilà. Maintenant, Ningogo Medjigi Maldou là. Pourquoi? Voilà. Non, comment ni a photogoudou? Ambe gelea minabi. C'est vrai, on m'a fait que politiciens il y a un l'ancien. Mais Maldou fana non pas là de. Voilà. Moi tiens m'a fait que Ibeka Kafanga kera échec. Hein? Depuis le premier mandat là, on a été averti. Ou bien, mais à ma confiance d'Ibeka a déjà mandat la Tounia. Ou bien, non, mais les gens ont voté pour lui. Voti Sawali, voti Kera ça. Sawali, voti Kera. Non, voti Kera. D'accord. Voti Kera ça. C'est-à-dire qu'il y a un mani quoi. Voti Kera. Moi, j'ai vu des gens. Moi, j'étais, comment on appelle, dans ma région. Ntara
kala fili processus chama ni chama yala ka chama laje mais nya ye ka fo malidenw dɔw bɔra ka voter mais chama votera ibeka et surtout ibeka ni Soumaïla Cissé kelen ka ɲɔgɔn sɔrɔ deuxième tour la maliden chama votera ibeka bon an dun ko deuxième tour la en 2018 yɔrɔ jumɛn aw fɛ yan anw fɛ yen dɔrɔn tɛ yɔrɔ caman na mais anw de ko fanga ma ɲɛ premier mandat la n'anw tilala tuguni ka taa deuxième sens do tigi la bon n tɛna n da don o la pourquoi parce que o preuve tɛ ne bolo ne ye min ye n bɛ kuma o de kan j'ai vu que les gens ont voté i m'a faamu wa minnu votera u votera jamana ɲɛmaa ye donc jɔn n'o don ko parce que wari dira ma il y a des communes yɔrɔw bɛ yen minnu su ko ni dugusajɛ cɛ mɔgɔw y'a fɔ ko wari dir'olu ma sufɛ u nana olu ka dutigiw san sufɛla la sufɛ olu ka dutigiw y'u lasigi ko bon ko ninnu ye wari caman d'a ma an ka taa voter karisa ye o ye jɔn ye e bɛ jɔn accusé o yɔrɔ la ne bɛ ɲɛmɔgɔw de accusé minnu bɛ wari bɔ ka taa mɔgɔw hakilina tiɲɛ nin cogo la ne tɛ se ka jigin jamana kɔnɔ depuis ala ye Mali da min ye wari minɛ e bɛ cogo min na a kana k'i kɔnɔ ko bɛɛ b'o cogo in de dɔn quoi e ɲɛ bɛ bi la e ɲɛ bɛ sini na parce que tu as reçu des formations donc o yɔrɔ min filɛ nin an tɛ ɲɔgɔn faamu o la mais Mala c'est ce qu'on a dit o de fɔra malidenw ye an ka bɔ o de kɔnɔ an bɛ bɔ o kɔnɔ cogo di o de sira bɛ ta o sira bɛ ta ni fɛn min ye aw filɛ nin o baara de la donc o baara in o de y'a to n y'a fɔ n k'a kana dan recommandation sɛbɛnni ma a kɛwalew de kan na Asimi ko k'an ka segin an danbe ma an t'an danbe de kɔnɔ n'an tun b'an danbe kan est ce que nin tun bɛ kɛ yan est ce que ne tun bɛ wari bɔ nkalon kan k'a fɔ ko ne bɛ taa e ka famille mɔgɔ dɔ san ko ka voter ne nkalon kan donc voilà danbe ko bɛ fɔ population de ye k'u janto o la population tun b'o tiɲɛni de kɔnɔ donc aw ka baara de san avant d'accuser les populations non on n'accuse pas les populations on va les amener à sortir de ça c'est une façon de les sensibiliser k'a yira k'a fɔ ko an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na bi an b'a fɔ ko politiciens a fanba tɛ autres politiciens dɔrɔn ye an yɛrɛ nɔ b'a la donc fɔ an fana c'est vrai olu de bɛ a d'an ma donc n'u y'u da a d'an ma an fana ka se k'an tɛgɛ bɔ an kɔrɔ mɔgɔ caman tun b'a fɔ de ko n'u nana d'i ma a minɛ i k'a dun i ka taa voter yɔrɔ min ka di ye non c'est pas ça o tɛ population o tɛ éducation ye a tigi la seginna ka wari ye an tɛ sini ka wari ma an mago bɛ min na o de ye an ka yiriwa ye an mago bɛ min na o ye an ka ɲɛta de ye an bɛ o de dɔn o de ye politique politique c'est quoi c'est pour construire ta cité mais ni ne nana kɛ kana kɛ wari tila de ye oui c'est vrai wari bɛ n kun b'a kɛ cogo min ka di ye mais si toi tu tiens au développement de ton pays ka n'i tɛgɛ don a wari kɔnɔ e bɛ k'o fɔ ne ma n'est-ce pas mɔgɔ joli de bɛ développement kɔrɔ dɔn mɔgɔ joli de bɛ développement yelen dɔn développement ye mun ye i b'a dɔn fɛn min bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ an ka nkalon yɛrɛ bɔ a la maliyɛn kun façonnelen don cogo min na an ka maaya yɛrɛ kɔnɔna la a tɛ bila i kunna k'a fɔ ko i ɲɛma a bɛ se k'i sama k'i don problème kɔnɔ o problème ba o de ye maliyɛn sɔrɔ kosɛbɛ o de y'a to fanga k'a ko fanga tun bɛ bin maa kan ni nin wagati laban in tɛ parce que y a eu des communications aw bɛ taa mɔgɔw ka fɛn enregistrement minnu ta ka na parce que nin gɛlɛya b'an ka dugu nin gɛlɛya b'an ka dugu kɔnɔna la o de ye mɔgɔw jajɔ fanga ɲɛ o Bamakɔ yan ni mɔgɔw jajɔlen don fanga sinon taa Burusi kɔnɔna lajɛ i bɛna bin dɔ kan ka na a ka sira a ka foro k'a camancɛ tigɛ k'a kɛ i ka misi tɛmɛsira i ka bagan tɛmɛsira ye parce que ani fanga ka di nin ti fɛ ani fanga ka se ɲɔgɔn ma donc o caman de bɛ donc c'est pourquoi n y'a fɔ tant que an ma former tant que mɔgɔw ma former tant que éducation ma kɛ à 100% ka se fɔ fan caman a ma nɔgɔn an ye min kɛ dialogue la o bɛ nin kana caya peut-être que min ye armée ka ko ye an tɛna se ka fɛn caman sɔrɔ o la parce que an tɔ tora minute 30 o yɛrɛ 30 fana est ce que an bɛna o yɛrɛ sɔrɔ aw ka fan fɛ parce que Nara ale ni Mauritanie bɛ dancɛ bɔ ani Yoro fana bɛ dancɛ bɔ Mali kɔnɔna na nin waati na an ɲɛ b'a la armée ye wuli ka jɔ kɛ e yɛrɛ kun nana yan wagati dɔ la i ye damakasi caman kɛ i ko ko maa ninnu ka sigiyɔrɔw bɛ yen u lakodɔnnen don u ka entraînement kɛ kanw bɛ yen u lakodɔnnen don aw bɛ kibaruya di sɔrɔdasiw ma a ko bɛ cogo di bi Kasim n b'i fo o question fana na ne nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ parce que depuis i y'a fɔ n ɲɛna k'a fɔ an bɛna kuma sécurité kan nisɔndiyara parce que n ka tɛmɛ ko laban plateau kan n ye laɲini dɔ kɛ i yɛrɛ da magara la n'a ma ɲɛ ko o laɲiniw bɛ ka sabati bi a ka kan fana an ka bɔ ka waleɲumandɔn dɔ kɛ donc c'est pourquoi n bɛ jamana ɲɛmaaw ani lakana sabatibaw bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ in na ka yira k'a fɔ ne ka région kɔnɔna na Nara bɛɛ lajɛlen tun b'a kalama an ye waati dɔw kɛ Nara da tun bɛ maaw ye sunɔgɔtun ye cas d'assassinat ciblé kun cayara kosɛbɛ
ka sababu kɛ infiltration fanga kun bonyana an ye nin bɛɛ lajɛlen dénoncer mais Dieu merci bibi na an bɛ se k'a fɔ an ka wulumasiri tabaw ka wulikajɔ bonyanen don kosɛbɛ nara yɛrɛ dɔrɔn tɛ sahel bolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ parce que ari kuna sini an y'a ye k'a fɔ an ka dugu dɔw tun bɛ yen nɔ minnu o yɔrɔw tun tɛ an ka bolo yɛrɛ kan pratiquement depuis plus de 10 ans mais sɔrɔsiw ka wulikajɔw senfɛ u sera ka o baara kumaba ninnu kɛ ka se ka o dugu dɔw récupérer n'a fɔra ko récupération mɔgɔw k'a faamuya parce que bibi na réseaux sociaux sanfɛla falen don a kɛra mɔgɔ caman bɛ k'a yira k'a fɔ ko mali sɔrɔsiw t'an bɛ bi mauritaniens kan ou bien mauritanie dugu dɔw kan k'u bombarder ne bɛ a ɲini mɔgɔw fɛ u ka kunnafoni ɲɛɲini hali bi ka se k'a faamu c'est à dire que bi ma taa kɛ mauritanie jamana kan mais jamana dugu dɔw de bɛ yen mali yɛrɛ taw don i bɛ taa sɔrɔ sigi fɛ o nana kɛ sababu ye ka dugu yɛrɛ k'o minɛ mali la i m'a faamuya donc ni o kɛra fanga tɛ yen foyi tɛ yen nɔ donc ni min bɛ yen nɔ ni fanga bɛ o de la o de ka fanga bɛ boli dugu kan ni e nana a bɛ kɛ kɔnɔ mauritanie jamana don mais mauritanie jamana tɛ mali jamana dugukolo dɔ don donc ni jamana ye fɛɛrɛ kɛ pour que ka se ka o yɔrɔw ka segin jamana ma o tɛ ka taa bi mauritanie kan mais o ye de hali bi an ko ka souveraineté min an ko intégrité territoriale min k'an ka laɲini y'o ye ka se ka o baara sigi sen kan hali bi donc o baara de bɛ sen na o don o diriba directeur bɔra k'i da maga a kuma la ka yira k'a fɔ effectivement bi ma taa kɛ mauritanie jamana dugu kan donc surasiw kɔni bɛ wuli kajɔ la opération bɛ sen na nara kɔnɔna na an tun y'a fɔ fana k'a fɔ an mago bɛ offensif de la bi donc l'armée a engagé déjà o siraw kan o baaraw bɛ sen na a kɛra sababu ye ka se ka fɛn bamaji wale kɛbaw k'u ka dagayɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ka se ka olu comment on appelle ka se ka voilà k'olu ci wa bamaji wale kɛbaw dɔw bɛ yen ka se ka olu yɛrɛ fana dankari o tigilamɔgɔw la fo ka taa se u ka maramafɛn minɛnw ma motow marifaw ani bɔmu nasugu wɛrɛw ka se ka nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ donc o bɛɛ lajɛlen b'a yira an na k'a fɔ ko l'armée monte en puissance et l'armée est engagée aujourd'hui comment on appelle à ce que la paix et la sécurité puissent revenir sur tout le territoire malien. Ayiwa mais est-ce que monter en puissance ani e yɛrɛ tun ye laɲini min kɛ o bɛ se ka na ni basigi jumɛnw ye bi ni narakaw yɛrɛ bɛ se ka o nimisi wasa sɔrɔ la parce que wagati laban in na fana e tun y'a yira k'a fɔ ko poste dɔ la u taara bombe dulon est-ce que o n'a wale ɲɔgɔnnaw bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ. Effectivement an bɛ ala fo k'a barikada parce que an famana o n'a ɲɔgɔnna waleya ma bi pourquoi parce que wulikajɔ bonyalen don sinon an ye waatinin dɔw kɛ o la i tun tɛ dɔgɔkun fila kɛ n'i ma o kuma mɛn début 2023 yɛrɛ kɔnɔna na o gɛlɛyara kosɛbɛ nara région kɔnɔna na mais Dieu merci bibi na grâce à ce que l'armée est en train de faire aujourd'hui sur le terrain o caman nɔgɔyara an nisɔndiyalen don o la kosɛbɛ a impact bɛ ka ye bibi na. Ayiwa Mala armée ka nin wulikajɔ kura in parce que an y'a ye k'a fɔ yɔrɔ minnu tun sɛgɛnnen don kosɛbɛ o ye k'a daminɛ Segu la ka taa fo Nampala min ye k'a daminɛ Nara la ka taa se fo Lere yan fanfɛla la ka tɛmɛ olu bɛɛ la fo Ɲafunkew mɔgɔw bɛ kule kuma bɛɛ camancɛ in yɛrɛ kɔni n'o o ye Segu Mopti kɔni ɲagaminen don ɲɔgɔn na yɔrɔ min na ba bolo fila ninnu fɛ degun bɛ yen bi ni armée bɛ ka nin kɛ e yɛrɛ bolo est-ce que a bɛna n'a to basigi ni laɲini min kɛlen don jamanadenw fɛ u ka se ka na. Armée bɛ ka min kɛ bi bon s'il faut vraiment féliciter la transition ne bɛ se ka sinsin yɔrɔ min kan ka fɔ n ko bɛ ka baara kɛ o ye an ka armée niveau ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ armée bɛ ka baara kɛ et puis u bɛ fɛn min na u b'a ɲɛdɔn o bɛ k'a kɛ rythme min na o de fanga b'u la bi parce que an ka nkalon bɔ a la armée kun t'an bolo yɛrɛ de mais cɛw kun bɛ yen mais n'an ko ko armée dotation kun tɛ yen objectifs kun tɛ yen et puis moyen financier ni moyen technique ni armement ni fɛn tɔ matériel ninnu olu kun tɛ yen mais bi u kɛlen k'a sɔrɔ a kɛlen n'a fɔ cɛ tan ni ne bɛ mɔgɔ kelen na sisan an yɛrɛ ni minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sur le terrain u bɛ min fɔ anw ye ko anw de jɔrɔlen don yan ko cɛ tɛ se maliyɛn na u ka dugukolo sanfɛ bon ni militaire sɔrɔla k'o f'i ye ça veut dire que olu yɛrɛ fɛ kɛlɛ in banna ka donc se min na ni hakilila lafiya olu yɛrɛ hakilila k'a yira k'a fɔ c'est ça fɔlɔ i tun bɛ attaquer ka ko an yɛrɛ frère dɔw bɛ yen nɔ an buranaka dɔw bɛ yen n'olu tun bɛ taa fan dɔw fɛ u tun b'u bila ka taa traitement dɔw kɛ fan dɔw fɛ k'u bɛ taa pick-up kɔnɔ u mɔgɔ 10 kuma dɔ ma i b'a sɔrɔ marifa 3 4 b'u bolo mais bi cɛ kelen marifa 3 b'i bolo donc n'o o bɛ e bolo i bɛ siran mun ɲɛ i cɛ ɲɔgɔn de don i bɛ siran mun ɲɛ i tɛ siran o ɲɛ donc i ye Segu yɔrɔ minnu fɔ nin ani Mopti yan fan ninnu fɔ min da suɲɛ ka don an bɔra duguko kuma min na mɔgɔw sirannen don
mɔgɔw bɛ k'a ŋunuŋunu kan fɔ ko est ce que tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya min bɛ centre kɔnɔna n'o ye Mopti ka na se ɲɔnɔ kɔnɔna ninnu ani Segu Bakɔfɛ yan fan ninnu est ce que u tɛ fɛ ka problème de déplacer ka na Kɔnɔbugu yan fan Barawuli yan fan ninnu fɛ ka na Faya kɔnɔna ninnu fɛ pour que ka don n'a ye Bamakɔ wa parce que olu y'a jateminɛ siɲɛ caman a kumaw fɔra commerçant dɔw taatɔ minɛnta ni fɛnw na u bɛ jamaw ye yengaw tɛ u m'a dogo minɛ. Ah, donc ni o kɛra c'est pourquoi m'a fɔ n ko ko in u kana ta à la légère Kolobo situation ye Kolobo kɔfɛ Fadabugu bɛ yen Fadabugu bɛ anw yɛrɛ de ka dugukolo yɛrɛ sanfɛ n'o ye Kɔduguni ye donc an y'a ye k'a fɔ k'u taalen don yɔrɔw jɔ yen fana u ta tɛ dugukolo ye dɛ mais ka taa yɔrɔw jɔ yen o bɛna mɔgɔw héberger yen donc jɔnw bɛna héberger yen u bɛna mun de kɛ ka d'a ka kuma ninnu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko Kolobo aw ta y'aw ka dugukolo mais ni kɛlɛ ko b'aw kɔnɔ ko marifa cila bɛ bɛɛ bolo wa u dɛmɛnen don association communautaire dɔ de fɛ bɛɛ bɛ min tɔgɔ dɔn c'est pourquoi kuma bɛɛ an b'an kanto u ka fɛn ma ministre d'état ma n'ale de bɛ administration territoriale kunna association communautaire fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ u k'a bɛɛ ci u k'a bɛɛ ci parce que n'u m'a ci kuma dɔw la ne tun bɛ Wage critique ye k'a fɔ n ko Wage ka ko ka nɔgɔn kojugu mais mɔgɔw t'a faamu critique positive de don k'a yira la k'a fɔ a juguya tɛ kɔnɔ wa a juguya tɛ se ka na n kɔnɔ mais en réalité fɛn dɔw bɛ yen n'i t'a ɲɛdɔn maa dɔw de y'u ka ɲɛnamaya kɛ ka kalan kɔnɔ k'a fɛn dɔ faamu i y'o ye ni surakaw b'i fɛ yen i bɛ taa communauté Touaregiw de rencontrer a ma ɲi jamana image ma kelen n'i taara communauté Peulh fana rencontrer siɲɛ kelen siɲɛ fila on a vu ça à la télé même mais en réalité n'a ye marakaw rencontrer daminɛ sisan problème fiɲɛ bɛ ɲini a ka baara la a bɛ fɔ k'a ka siya ko ye n'o kɛra kɔrɔbɔrɔ min bɛ ministère min kunna o fana bɛ taa so mɔgɔw fɛ yen n'a ma kɛ o kɛcogo la o b'a ye Wage t'a yira a la k'a fɔ a kun y'a daminɛ ni suraka ye a kun ye fulaw fana rencontrer mais sisan a bɛ ka marakaw dɔ rencontrer donc i fana b'an rencontrer an fana mago bɛ min na i b'o di donc n'o kɛra diversion bɛna caya a bɛna kɛ communautarisme ye jamana bɛ tiɲɛ maliyɛnya de kan ka kɛ an bɛɛ siya ye sisan maliyɛnya de kan ka kɛ an bɛɛ siya ye i tɛna taa maa de rencontrer surtout ale bɛ réconciliation de kunna n'i ye fulaw rencontrer n'i ma dɔgɔnɔw rencontrer a bɛ kɛ furuko ye donc n'i ye fulaw rencontrer n'i ma bamananw rencontrer a bɛ kɛ furuko ye seɲɔgɔnma kɛra ninnu bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ o mais bamanan association ba foyi tɛ yen Mali kɔnɔ bi k'a k'u jɛra ɲɔgɔn kan ko ka bamananya dɔrɔn de développer an ko maliyɛnya Sinafɔw b'o cogo la Miyankaw b'o cogo la Bɔbɔw b'o cogo la bɛɛ b'o cogo la an b'an ka culture défend an bɛ taa olu kɛ ça c'est juste des festivités mais en réalité k'an b'an organiser politiquement a miirina ma na wa a miirina tɛ se ka na parce que an ka cɛkɔrɔbaw ye min yira an na o t'o ye an bɛ to o kɔnɔna la maliyɛnya de y'an siya ye donc kana mɔgɔ de rencontrer a ka communauté tɔgɔ la bilen n'i y'a kɛ problème de don olu ma man di kɔrɔlen parce que politiciens bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ pour que ka fiɲɛ ɲini ninnu ka baaraw kɔnɔ mais ni communautarisme nana don a kɔnɔ sisan a bɛ kɛ problème ye donc an b'o de ɲɛf'u ye toujours kɛlɛ bunankun kan armée bɛ ka min kɛ bi en réalité a diyara u y'an wasa quoi u ye jɔnya miirina bɔ an na u ye binkani wale minnu ta ka bɔ an kan et puis menace fɛn fɛn kun kɛra bi an ɲɛ b'a la bi capacité b'an na bi pour riposter mɔgɔw kun sirannen don fɛn min ye don dɔ n ka marakakɛ dɔ bɛ yen Isa Semega a ma sunɔgɔ su fɛ ko miseli filila Gao ani Aguelhok yɔrɔ ninnu kan ko an ka mɔgɔw sera k'an intercepter ko e ko mala k'a fɔ ka miseli ne ko n'i y'a ye a sera ka intercepter parce que an bɛ se de n ko o de y'a to u tɛ se k'an kɛlɛ bilen ko ale kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn k'an ka mɔgɔw k'u jija mɔgɔ o mɔgɔ donna Mali dugukolo sanfɛ ni maramafɛn ye k'u kana si minɛ ale bɛ min dɔn u k'o bɛɛ faga ko parce que ko saya bi ale k'a mɛn ko ala an ka tentigi kelen sara ale tɛ fɛ k'o yɛrɛ de mɛn k'a ko civil dɔrɔn tɛ dɛ hali tentigi yɛrɛ k'aw k'a sara ale tɛ fɛ k'a mɛn donc mɔgɔw b'o de nɔfɛ bi baara min bɛ ka kɛ i y'a fɔ mun de bɛ se ka kɛ sisan aw yɛrɛ dugudenw fɛ yaasa ka se k'a sinsin ani majɛ minnu bɛ yen ni armée kan ka o kɛ e yɛrɛ bolo bon o yɔrɔ la ne bɛ min ɲini hali bi n'a ka bi armée fait o ye coopération jusqu'à présent avec la population n'a fɔra coopération an da delila ka maga la a ma fɔ k'an k'an yɛrɛ yira mais que l'armée continue à coopérer avec la population l'armée est là pour défendre la population pour sécuriser les personnes et leurs biens donc ni armée ni population coopérer la dugu o dugu kɔnɔ a ka ca ala fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ don dugu ninnu kɔnɔna na s'il y a l'armée mais on est rassuré que an lafiyalen don donc ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ don population bɛ se ka bɔ o tigilamɔgɔ ni famaw cɛ ka o yira mais ni coopération tɛ yen a bɛ baara gɛlɛya donc ani n bɛ fɛn kelen fana ɲini o ye hali bi n'a ka ben population yɛrɛ fana ka dan u danyɔrɔ la
C'est-à-dire Voilà, parce que n'i y'a ye k'a fɔ tuma bɛɛ a bɛ fɔ ko bingali dɔ kɛra population dɔ la wolomasiri taabaw fɛ mɔgɔw t'a dɔn a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ tentigifini wɛrɛ don ka to waleya ninnu kɛ juste pour que ka armée tɔgɔ tiɲɛ maintenant ni an sigira an sigiyɔrɔ la c'est vrai wari ɲini ye tiɲɛ ye mais waati dɔw bɛ se yɛrɛ ɲini ka fisa ni sɔrɔ ɲini ye o waati la donc n'i y'o dɔn i sigi i sigiyɔrɔ la yani tiɲɛni ka ye a la donc n bɛ profiter ka dugawu kɛ nara région kɔnɔ maa o maa de bɛ yen nɔ ni i ni bɔnɛna nin waati in na kɛlɛ kɔnɔna na que ça soit militaire ou civil an bɛ dugawu k'u bɛɛ lajɛlen ye ala ka hinɛ u bɛɛ la k'u dayɔrɔ nɛɛma hali bi n'a ka bi ka ɲini population fɛ tuguni maaw ka to armée kɔfɛ maaw k'u sigi waati min na ni sigili fɔra u ye parce que depuis yani offensive ka daminɛ message caman véhiculé la ka se ka mɔgɔw la sensibiliser ka yira k'a fɔ ko nin baara in bɛ sen na wa a bɛna se aw ka yɔrɔ la donc an fana kan ka adaptation dɔ de kɛ nin waati ni ani fɛn min ka kan an k'o baaraw sigi sen kan k'o baaraw kɛ n'o kɛra a ka ca ala fɛ an ka laɲini ye min ye an yɛrɛ lakanani a bɛ sabati mais tant que ni o ma kɛ a ti ɲa donc jusqu'à présent armée ka coopération bonya kosɛbɛ aller vers l'information, aller vers la population. Au niveau minflène, toujours me faire notifier, je ne me suis pas là. Société civile Mali, alors que c'est tellement facile de statuer une société civile au Mali, même si comme Mali fantan n'anim pela gelé, car colosso à la seconde, car information diffusée à la seconde, avec un imoué, je ne me suis pas là. Nous le cap baraque. État de modalité au lagé, vraiment nimi à face au fait. À ma warnine à ma sanoni, mais des goumounoumbe. En réalité a capacité ta la fanga ta la nap mara ay to aro kloda la rap mala me abse ka feminke no ka ye quoi am mo be no de la man ka dire ka transition de me ka faso de me bebe ka se ko la mais en réalité ni note boala avec mo salaire parce que mo be ou reje fin de l'on ne la do de la ka jogo nyuma do adopter pour que dondo sigida la ka ket ta machine Ça c'est clair. ka fo ku yu ka mo donc ni OB, ni société civile d'OB qui est en contact direct avec les militaires. Donc ni moro d'alendo ala, aller de voir la justice abse car information qui est comme secteur par secteur. Jeune du même ennemi mega barake. Mon bega fond n'a fait un condal. Nous ne sommes pas des agents de la sécurité d'État. Au lieu de don, au lieu de information ni nous ni chocolat professionnellement. Mais on aurait une société civile. Problème nous ma on aurait dans la dé. Yele mabsega don au la chocodi. Donc fou fanaka don o yɔrɔ ninnu de b'a anw nafa kosɛbɛ donc k'a fɔ ko population ni militaire ka don ɲɔgɔn na i tɛ se ka bɛn ka kuma lamɛn parce que kuma organisé len tɛ e yɛrɛ tɛ ɲumankɛla bɛ société la jugumankɛla bɛ société la mais mɔgɔ min choisira yɛrɛ ale b'a sigi ɲɔgɔn dɔn n'u ye denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn bɛ n'a évoluera yen kosɛbɛ san tan san mugan i y'o kɛ sigida min na denmisɛnnin fɛn fɛn b'a kɔnɔ i kan ka caman jogo dɔn donc ni e b'olu jogo dɔn min ye min fɔ e b'a lajɛ i kan ka min lase fanga ma i b'a lajɛ i kan ka min vérifier fɔlɔ i b'a lajɛ i bɛ se k'i sigi min kan donc pour que o bɛ s'u ma u ka jɛ an ka baara kɛ donc sisan. mais Mala oui i b'a dɔn ko problème ye min ye Moribo da sera a ma c'est que an ka sigida caman na i bɛ taa sɔrɔ a ka di mɔgɔw ye koyi mais garantie jumɛn de b'u bolo min b'a jira k'a fɔ ko ATT Azimiri dɔɔni min fɔlɔ e k'a min fɔlɔ cɛ ne ka sɔ jiginna koyi ne ka sɔ jiginna c'est-à-dire il faut que o fana baara in ka kɛ l'autre jour DIRPA directeur ka conférence de presse la colonel major Suleiman Danbele a ko a ka di olu ye bi anw kunnafonidilaw anw ka bɔ ko kɔnɔna na ko min ni o bɛ a to kuwada jugu minnu bɛ di an yɛrɛ ka kɛ olu sinsinbagaw ye an ka bɔ o kɔnɔna na a ko fana ko jamanadenw fana olu fana k'an k'u jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na degun minnu bɛ yen ka se ka dɔw ɲɛfɔ a la mais ko olu yɛrɛ DIRPA olu yɛrɛ bɛna sensibilisation kɛ olu ka responsabilité tɛ non ayi olu bɛ sensibilisation kɛ média kunda parce que ko hali u ka sɔrɔdasiw u ye sensibilisation kɛ ale yɛrɛ turu kɛ sɔrɔdasi kunda mais média kunda olu bɛna sensibilisation o bɛ kɛ mun ye parce que olu fana ka bolofara ni fɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ taa sisan yɔrɔ ninnu kɔnɔna la baara ninnu na i bɛ taa sɔrɔ fana olu fana u kelen-kelennaw bɛɛ lajɛlen a ɲininen don u bɛɛ lajɛlen fana fɛ u ka se ka sɔrɔdasiya baara ni kɛrɛfɛla la min ye baara wɛrɛw i b'a dɔn k'a fɔ hali u bɛ fɛnw di furaw di ni fɛn minnu kɛ k'o senfɛ dugudenw bɛ gɛlɛli mun k'u la u ka se ka confiance don u ni ɲɔgɔn cɛ mais bi est ce que jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sɔrɔ dugudenw bolo ni hukumu surtout Moribo aw ka yɔrɔ la est ce que o mɔgɔw bɛ sɔrɔ
minnu bɛ se ka o baara kɛ ka se k'a nɔgɔya ninnu bolo. Oui, bon, Malaka Kumala, pour société civile de Mala, mais jusqu'à présent, c'est que la société civile donne B. Mala la société civile, on te sur ça. Voilà, donc, mi me halibi, ami se ka wasa dula, o be se ka ke répondre yi pour que ka se ka la nyinu be se ka sabati to kamina. Donc kuma bi famia. Voilà. Tel que Bon, dans les régions jusqu'à présent, société civile doit parce que nous, société civile, nous ne sommes pas organisés, nous n'avons pas de poids, nous n'avons pas de statut particulier. Oui. Quand on a un dame ramina, quand on a des matières, la solution sera Allah. Il m'en a fait du macho choko. Mon fana de pays. Sans faire mon ni du mamoro ni nyonche. Comment on a dans Allah, comment do, on le fana se gousser naka. On a tenu à une société civile, non, parce que un fausse couille, n'est-ce pas? Un conseil national de la société civile. Ni bɛɛ contactera an fɛ wagati dɔ la sira dɔw kan maliko yɛrɛ la mais maliko ɲɛnabɔlen sisan u tilara ka taa olu de nɔfɛ i n'a fɔ c'est eux qui maîtrisaient la situation plus que nous ou bien c'est eux qui se sont battus plus que nous alors que c'est faux archi faux n'i taara olu nɔfɛ k'olu ka kuma ko accord d'Alger ko a bɔra an fɛ u ka hakilina min y'a don ta a bɔ tan o tɛna foyi f'u ye u ka vie u ka attends maintenant u bɛn'u ka vie de raconter i ye mais minnu y'a cafin yɛrɛ kɛ n'i y'olu ta ka n'olu bila ka kuma qu'est-ce que a ka gɛlɛya i bɛ min dɔn a fɔ ka nɔgɔ i ma n'est-ce pas mais o société civile ninnu minnu tun bɛ yen olu de kuma ani ɲɛfɛmɔgɔw cɛ o ma ɲɛ sɔrɔ bon bi minnu bɛ kuma u bɛ kuma o tɔgɔ la u bɛ kuma u ka association tɔgɔ la mais est-ce qu'il ne serait pas mieux de coordonner tout ça en une seule et unique société civile valable réellement valable min bɛ se ka jamana nafa wa min bɛ se ka position dɔw ta a disposition dɔw ta a yɛrɛ u ka structuration kɔnɔna la min bɛ se ka jamana dɛmɛ fɛn dɔw la ka sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ tɛ se ka min kɛ wa donc c'est ça ambassade fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ bi n bɛna fɛn dɔ de f'i ye ni ministre y'u bɛɛ kɔ ta k'a bɛ kuma dɔw f'u ye u t'a faamu tu sais pourquoi u t'a faamu wa parce qu'en réalité c'est des gens qui sont comme ça olu bɛ bi lajɛ u bɛ sini lajɛ mais jamanadenw mana fɛn min miiri kan k'u bɛna pression k'u ka autorité kan u mana invitation ou bien demande de n t'a dɔn n'a fɔ cogo min na an bɛ fɛn min nɔfɛ demande requête ou bien u bɛ fɛn dɔ kɛ ko u bɛ fɛ ka nin kelen kelenna averti u kan'u sen don Mali kɛlɛliko la e dalen b'a la k'u bɛ jɔn de lamɛn fɔlɔ o société civile de lamɛn quand la société civile est valable a bɛ fɛn min dɔn u organiselen don bɛɛ ka bonya b'u kan pourquoi parce que u b'u ka jamana ka intérêt fɛ o bɛ jamana ɲɛmɔgɔw protéger o bɛ jamana protéger o bɛ jamana ka intérêt protéger mais bi baara ka ca transition dɔrɔn ma dɛ an ka nkalon bɔ la baara ka ca o dɔrɔn ma n'u y'u ni média dɔrɔn bila k'a kɛ hali sisan o ni média yɛrɛ u dɔrɔn tɛ se k'a kɛ o c'est pourquoi je te dis min bɛ yen mais min b'i bolo mais aw tun ye minnu daminɛ CNJ ko fanfɛla munna to olu lawuli kura ye sisan ka se ka baara kɛ hali n'a sɔrɔ CNJ cilen don a bɛ sen na CNJ ma ci pourquoi non parce que les régions continuent niveau national ça c'est le niveau national o de cilen don sinon dans les régions comment on appelle les gouverneurs continuent de travailler avec les présidents des jeunes les régionaux donc même Kenen Kayambi on est là parce qu'on est les représentants des jeunes ou bien dialogue Kenen donc les régions ça va, il n'y a aucun souci, mais c'est le niveau national qui a été suspendu. Bon, un protocole, mais il faut non. C'est-à-dire que nous ne fait au détail, parce qu'il fait jamais ou le décision, mais quoi. Maintenant, là, ça c'est pas uniforme. Bon, voilà. Mais, en gros, oui, mimbe non, au-delà de mon société civile, mimbe, on va continuer à baraquer en attendant que, on sait qu'il y a une structuration, il faut, on sait qu'il voilà, c'est ce que je voulais dire. Aïwa, Mala, yani an ka baro wuli parce que an ka wagati dɔ tara la Tchadikaw fɛ yen k'u ye kalata jaabi bɔ kɛmɛ kɛmɛ sarada la 61 ni 03 ale ni 18 buruburu ko cɛ dɔ ka so bɛɛ lajɛlen encercler len don nin waati na ko mugu ci kan bɛ yen président ko in kɔni ka gɛlɛn maintenant sisan dakuru ɲɛ kelen Igo ale ni terroriste minnu bɛ yen bi n'o ye ɲɛmɔgɔbaw ye olu bɛ ka ban cogo min ani jamana yɛrɛ bɛ ka wulikajɔba min kɛ ka ɲɛsin nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ma i bɛ se ka mun fɔ o ɲɛna o la. An bɛ ka an ka responsabilité de assumer pleinement c'est pourquoi n y'a fɔ n ko ni min maa fo transition yɛrɛ kɔnɔ o ye nin mɔgɔ ninnu ye
finitigiw finitigiw o b'u k'u yɛrɛ di cogo min na k'u ka minisiri fo ka transition mɔgɔ bɛɛ fo ka autorité bɛɛ lajɛlen fo parce que maa kelen tɛ baara la bi jamakulu de bɛ baara la donc jamakulu miirina ani u bɛ ka effort min kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ pour que armée bɛ se ka nin fanga sɔrɔ o y'an ka laɲini ye a ma bali an na mais toujours est-il que an bɛ u encourager u kana jɔ u kana saliya parce que maliyɛn bolo jigin ka teli donc i ko fagali ne bolo ko kumaba tɛ parce que mɔgɔw b'a fɔ ko a fagara ko américains ye 3,4 milliards de est-ce que an ka diriba ɲɛmɔgɔ ko k'olu m'a k'o kama dɛ ayi o tɛ o u b'o kuma min fɔ ni terroriste ninnu bɛɛ bɛ baara la États-Unis de ye mɔgɔw tɛ min dɔn ninnu tun bɛ baara la donc olu t'u ɲini yɛrɛ quoi merci o t'u ɲini biɲɛkala ɲinina sen dalen biɲɛkala k'o bɛ ye yan non ye kuna fanga min bɛ États-Unis la bi a tun bɛ dɛsɛ ka anw dɛmɛ ka nin ɲini k'a ye yan non voilà donc mɔgɔ bɛ baara la mɔgɔ min bolo n'o ko k'e k'o ɲini ko n'i y'o faga k'a bɛ wari d'i ma a bɛ mun d'i ma e delila k'a mɛn ko jɔn delila ka terroriste ba dɔ faga ko américains ye wari bila a kunna k'a sɔrɔ la a tɛ o olu ka ciden de don n'i y'olu ka ciden faga o tɛ diya olu yɛrɛ ye ali olu de tun b'a latunu olu de b'a labɔ a kan ka taa mission minnu kɛ olu de b'a planifier k'a d'a ma donc fɛn min don maliko in n'a filila kosɛbɛ dɛ jɔnni Hugo a ma fili a mɛnna Mali kɔnɔ a mɛnna minɛ fulamuso de b'a bolo fulamuso de b'a bolo komi sisan parce que o de kɛ n'u nana u bɛ don an na ni o de ye parce que kabila don sira de bɛ kabila la cɛ ye kuma dɔ fɔ a mɛnna i bɛ don de b'a ka o bɛ kuma ka ko daminɛ facilité de b'a ka kuma daminɛ a ye kuma dɔ fɔ o b'a essayer ka don i la ka tila ka na i jɔyɔrɔ minɛ i la Mauritanie ta in kɛra cogo min na minnu ye marifa ta jamana in juguya la o y'a kɛ nin kɛcogo de la donc o de y'a to siya woloma min tun b'a la bi an sera k'an sen da kan dɔɔni Mali ye baaraba de k'o la Mali ye baaraba de k'o la parce que an ka siyaw fana an bɛ foli ta ka ɲɛsin ma parce que hali bi drapeau wulila yɔrɔ min hakilila ka bɔ fulaw de y'u ka jalamugu bɔ pour que tellement a diyar'u ye parce que i b'a dɔn ko degun filɛ nin ye maliyɛnya ka kɛ an siya ye an b'o de nɔfɛ c'est pourquoi kuma bɛɛ an tun b'an sinsin que l'accord d'Alger est raciste est racial et puis ni mɔgɔ o mɔgɔ ye marifa ta u bɛɛ ka communication b'an bolo dɔw ye ministre ye dɔw bɛ fɛn kɔnɔ CNT kɔnɔ dɔw bɛ administration wɛrɛw kɔnɔ o y'u ka siya de privilégié bon an ka maliyɛnya kɛ an siya ye an ka finya kɛ an siya ye siya woloma tɛ dɛ et puis an k'a yira an ka ɲɛmɔgɔw la minnu ko k'u kalannen don k'a fɔ ko dialogue islam yɛrɛ voilà k'a f'u ye denni ye min fɔ o y'o ye dɛ k'a f'u ye dutigi ye kelen de voilà k'a f'u ye ko k'a yira an ka constitution kɔnɔ ko racisme banninen don a donna tan a bɔra tan hakili ma baara tɛ n'i y'a dɔn a kɔnɔ a bɛ mɔgɔ dɔ inciter ka racisme ko kuma fɔ maliyɛnya ye siya ye n'an danna o ma kuma ka ɲi parce que an bɛ taa diɲɛ jamana o jamana ka siya woloma bi ayiwa donc anw ka bɔ o kɔnɔ armée ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don i ko ninnu fagali kɔfɛ ani halisa u b'a la hali su in na u bɛ baara la si même bi n ye information sɔrɔ k'a fɔ ko baara kumaba dɔw kɛra kunun armée fanfɛla fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la Segu région kɔnɔna na Foyita fanfɛlaw fo ka taa se Segu région Foyita yɛrɛ fɔra a mɛnna dɛ voilà Foyita ko bɛ sen na depuis bi tɛ donc baara kumabaw bɛ sen na u bolo hali bi n'a ka bi u k'u jija u baaraw fɛ u ye mécanisme min sigi sen kan u ka continuer a sira fɛ a kana jɔ maliyɛnw mago bɛ nin de la c'est à dire que n'i yɛrɛ ye i ka armée ye a armelen bɛ cogo min surtout bi bi in na u labɛnnen don cogoya min na i n'a fɔ i ka kuma na i y'a fɔ cogoya min na labɛn na sugu bɛɛ kɛlen don a b'i nisɔndiya kosɛbɛ a bɛ i ka c'est à dire n'i miiri dɔrɔn k'a fɔ ko i ka malidenya yɛrɛ bi bi in na i b'a dɔn k'a fɔ ko fierté don c'est ce que je voulais dire sinon fɔlɔ dɔw tun mɔgɔw ka kuma na u tun b'a fɔ ko ni tun y'a dɔn kun bɛ taa kɛ jamana wɛrɛ ma ye mais bi bi in na c'est une fierté pour nous d'être malien parce que an ɲɛ b'an ka armée la taabolo min na a tɛ se ka fɔ ka dan quoi dialogue armée sécurité maliyɛnw ka kelenya hukumu kɔnɔna na i bɛ se ka mun fɔ kumakuncɛ kuma k'an ka diaspora mɔgɔw fo olu bɛ wuli ka jɔ olu minnu tɛ sɛgɛn nka u fana ka yɔrɔ caman tɛ ka sɔn bi dɛ u ka bolofara ninnu gɛlɛya bɛ ka kɛ c'est pourquoi anw kan k'an teliya ka baara dɔw kɛ parce que a caman bɛ segin i bolo kan donc u kan'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yan o de y'a to n bɛ k'a fɔ société civile mana créer société in kɔnɔ Mali kɔnɔ k'a daminɛ Kayi fɔ Kidali donc baara minnu bɛ ka kɛ danaya dalen don minnu kan olu de bɛna suivre évaluation kɛ pour que baara bɛ se ka progresser facilement donc ni ninnu fɛn o fɛn nana insertion bɛ se ka kɛ capacité ni compétence bɛ minnu na olu bɛ se ka na o kɛ o bɛ don joona k'u ka intégration nɔgɔya
mais k'a bɔ yen nɔ ni gɛlɛya kɔnɔ ka tila ka na don Mali kɔnɔ ko fɛn t'i ye k'a kɛ souvent c'est compliqué donc dialogue n bɛna fɛn kelen fɔ comme furugufurugu cayalen don kuma rumeurs cayalen don a fɔ ko maliyɛn tɛ nkalon tigɛ maliyɛn b'a ka laɲini de fɔ maliyɛn ka laɲini min a b'o de fɔ sinon a tɛ nkalon tigɛ donc o ye communication ye bi transition ɲɛmaaw yɛrɛ kuma caman fɔlen don pour que dialogue in ka kɛ dialogue yɛrɛ ye a fermeture la clôture la an b'a ɲini u fɛ autorité a dafalen u ka kɛ kɛnɛ kan an k'u tɛgɛ ye ɲɔgɔn bolo k'a jira k'a fɔ bi maliyɛnw ye danaya min da u kan u nana recommandation in nɔfɛ an bɛ se ka segin ka danaya kurakuraya kan u ye min fɔ an ye min fɔ an b'a kɛ u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an mago bɛ o de la transition ka image la bi n'u sera k'o kɛ o bɛ bɛn an ma kosɛbɛ parce que fɛn caman fɔlen don anw yɛrɛ bɛ caman fɔ dɛ parce que an b'a mɛn mɔgɔ caman bɛ fɛn wɛrɛw mɛn donc fɛn dɔw bɛ yen an tɛ tiɲɛnikɛla ye an t'a ɲini a ka tiɲɛ donc détail dɔw bɛ yen an tɛ se k'olu fɔ donc kuma bɛɛ mɛn bɛnnen don maanifin na mais bɛɛ fɔli bɛnnen t'i la donc fɛn min b'an fɛ halisa u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a f'u ye olu minnu nana u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maa dɔw b'u la an t'u fɛ dɛ mais u ka ɲi ɲɔgɔn kan u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u k'a ja o ka fisa an bɛɛ ma parce que fɛn dɔw bɛ yen a Kasim an famana ka risikɛ lamɛn mais a ka sortie laban ninnu na a ye kuma dɔw fɔ peut-être minnu t'a dɔn olu t'a ka kumaw faamu komi an den don an y'a lamɔ a kɔgɔra sisan donc fɛn dɔw bɛ yen mɔgɔw ka faamuyali an k'an jija halisa an ka to danaya kɔnɔ an k'an jija halisa an ni Rusiw ni AES bɛ baara min kɔnɔna la an ka se ka a timɛ anw k'a jɔ an kana fadenya k'an ni ɲɔgɔn cɛ an kana ɲɛmada ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka Mali lajɛ o de la an bɛ se ka Mali jɔ o de la an bɛ se k'an janto ɲɔgɔn na o de la an bɛ se ka baara kɛ toujours dans la positivité toujours dans la positivité donc fɛn o fɛn mana kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u k'a kɛ Ala ye u k'a kɛ kira ye u ka maliyɛnw hinɛ minɛ u k'a dɔn an bɔra degun min kɔnɔ an tɛ fɛ ka don a ɲɔgɔn kɔnɔ tuguni donc u ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ fɛn o fɛn bɛ yen u ka furugufurugu in to yen n'u fɛ jamana in ka kɛ min ye ne b'a dɔn n'u farala ɲɔgɔn kan a bɛ se ka ɲɛ mais n'u fɔra ɲɔgɔn kɔ ou bien k'a fɔ k'u b'u ɲɛmada ɲɔgɔn ma tiɲɛni bɛ se ka na ni min ye tɔɔrɔ ko kɛ min na o ka yafa Mali kɔsɔn u ka yafa maliyɛnw hinɛ kɔsɔn u kana segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan donc u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dialogue in image u ka se k'a kɛ o ye diya n ye. Kasim dialogue kunakun kan dialogue kɛra dialogue bɛ sen na a kun ye bɛn ni kɛlɛya ye ni bɛn ni kɛlɛya sabatira jamana bɛ taa ɲɛ maintenant ne bɛ n profiter kɛnɛ in fɛ k'a ɲini hali bi n'a ka bi an ka jamana marabaaw fɛ i n'a fɔ an ka kuma na an y'a fɔ cogoya min kunnafoni di ka don ba la kosɛbɛ walasa malidenw ka se ka bilasira malidenw ka bɔ kunfinya dibi kɔnɔna na en même temps minnu yɛrɛ fana bɛ bɔlɔlɔ sanfɛlaw la kasi an b'a ɲini u fɛ u ka baara in nɛmɛ nɛmɛ si baara de don tile kelen baara tɛ ka kuma ka kɛ walasa i n'a fɔ i ka lakodɔn bi bɛɛ i ka fɛn dɔ sɔrɔ bi o fɛn tɛ maaw bɛ yen minnu bɛ kunnafoni di la a ka ca ni san 20 ye san 30 ye bi maintenant ni waatinin kunkurunin kɔnɔna na an nana ka na o baara in bɛɛ lajɛlen tiɲɛ a bɛ kɛ sababu ye ka dɔw ka dahirimɛ sɔrɔli gɛlɛya ka dɔw ka diɲɛ sosigi yɛrɛ gɛlɛya u bolo bi bi in na gɛlɛya caman bɛ yen nɔ an tɛmɛna an ni Côte d'Ivoire ko mankanw tɛmɛna ni Algérie ko mankanw tɛmɛna n'i y'a ta k'a lajɛ ni problème ninnu tun ma se yɔrɔ min na an tun y'a sama ka se o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na o bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya don an ka jamana na c'est vrai bɛn ni gɛlɛya bɛ na ni yiriwa ye jamana kɔnɔ mais ni an sigiɲɔgɔnw bɛ kɛlɛ la a ka bɛn ni gɛlɛya sabatili ka gɛlɛ yiriwa sabatili ka gɛlɛ parce que jamanaw bɛɛ lajɛlen lielen don ɲɔgɔn na n bɛ fɛ ka kuma yɔrɔ min kan o ye précisément Mali ni Mauritanie ye Mali région caman bɛ yen bi min ni Mauritanie tugulen don ɲɔgɔn na mais ni i y'a ye k'a fɔ bi kunnafoniw fililen bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'i yɛrɛ yɛlɛla bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ k'i kɔnɔ k'a fɔ ko Mali ni Mauritanie sɔrɔsiw bibi na u bɛ affrontement de la ka sɔrɔ o fɛn tɛ dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko Mauritanie sɔrɔsiw bɛɛ nana frontière la ko Mali avion fana bɛ yen nɔ u bɛ ka frappe kɛ bon ninnu bɛɛ bɛ na ni tiɲɛni de ye an ni ɲɔgɔn cɛ sigi la an de bɛ frontière daw la an bɛ balo ɲɔgɔn nɔfɛ cogoya min na an de b'o dɔn Mauritanie min bɛ Nara a ka ca ni Naraka min yɛrɛ bɛ yen Naroua min bɛ Mauritanie a ka ca ni Mauritanie min fana b'u ka dugu e b'a saniya mɛn
bonté amenga me doni tomo a bella. Donc c'est pour tout simplement dire que ani nous bella jili sigila teria de bani nyonche ani palmaya de ani nyonche andulole ni bi nyona mali fendo beta mortani fendo betna anfiano mortani o mena sugu jona ra buka na fon sana ra katanai naraka o fana bita mortani o fana bita sugu jo nuka bagan bina oni fen ro bina ka mortani mais ni anyi sigi gele anyere bulu abara bi gele de donc mauka bo alipina ka bi o kunu konnana anga problème politique tout politicien bulu ani diplomatique tout jamana diplomatie bulu ku ka barake kunu mi mali ambassadeur mi be Mauritanie député do Sirama kana uka kuma krengrela uka parlement uka parlementaire uka jekulu mi ni ube mali ni Mauritanie nyanche ubara uka sekata u daira ala donc Mauritanie ministre do refana be ministre mele uka intérieur la ale fana bora e kuma do ira ka foko mali ni Mauritanie che bila côté mali ni Mauritanie uya ka fo embargo kera malika Mauritanie ma songa datuku mali ma wuli ka so manga ulu ira de décision ta ka daile lento pourquoi parce que on est lié mi bani nyonje aka Mauritanie CEDEAO là oui Mauritanie CEDEAO là oui mais na tunyuja anye décision do ta fenchama bolila na tunyuja o fana tumise ka décision do ta kama awatila en fait o yara mi flane ta yara situation politique est fin de politique bilatérale lui donc on sous-régional ni organisationnel ni tikene ka fo kan bebe CEDEAO la communautaire non on o lutikene sisan jamana be se ka je ka politique dota eni neni ñogon ci la anti songa je na oui ni e gala benani Niger tchebi c'est ça CEDEAO est décision tamele to ko a refusé d'appliquer ça parce qu'avant la population en a fatala mais benaya ke bi bename ka muneke bi gɛlɛya min b'u kan u b'a dɔn donc politique bilatérale o ni politique sous-régionale ninnu souvent mɔgɔw b'a ko a bɛ ɲɔgɔn cɛ non jamana bɛɛ b'i ka intérêt de ɲini jamana bɛɛ b'i ka intérêt de ɲini donc o yɔrɔ la ni jamana b'a ka intérêt ɲini jamana kɔnɔden dɔw kana kɛ sababu ye ka jamana kɔnɔden dɔw kana ka sigi tiɲɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn bolo sinon an bɛ frontière la foyi t'a ni ɲɔgɔn cɛ tout va bien bolodi ɲɔgɔnmaya dɔrɔn de b'a ni ɲɔgɔn cɛ. mais dialogue la man kuma fɔ yan. si parce que kuma dɔ bɛ ne yɛrɛ da k'a fɔ depuis n nana sirannen don k'a fɔ communication sira fɛ tiɲɛ yɛrɛ la Kassim bi tile fila in na bɛɛ ye information mɛn sur les réseaux sociaux tension ba min donna appel à la violence bɛ ka kɛ n'an ye ninnu sɔrɔ a k'u faga n'an y'a sɔrɔ ta a k'a faga an y'o mɛn a mɛnna kutubaw la a lamɛnna kutubaw la mais les autorités sont là mais fɛn dɔw bɛ yen Kassim an bɛ wagati min na ninnu k'o assumer à 100% ils sont avec les Maliens. Tu sais pourquoi ils sont avec les Maliens? Parce qu'en réalité, ils les Maliens. Oui. Donc, ni les Maliens. Danaya bien. Et puis, moi, je vais appeler la violence qui va bien. Kemiti est malien, parce que Kemiti, tu dois être film encore. Un film, oui. Ne te dis que tu es mais aka tu as tableau. Tu sais, moi, je dis à quoi là. Ne slamé. Slamé à Konala. Hypothèse d'obé. Na fora ko atibe. Ni ego ke dalento la ni ngo dalendo la metonga dinela mais ñoko fani ni ñoko bani ni ñoko fakali ko kuma dine mala dinela ko shi fan ke dine rati la ko shiko dine fuiti a livre fuiti ka ko la ko shita ko no ka nyi shindo roma mais nangu kamba ke anga maya kono anga hakli ke ka anga maya dafa ni bibulu ni chama kalala ni qur'an ni chama kalala bibulu parce que torani non flanga fote ne bamana ya de kan ti dinela donc aga jija aga se ko fana yoro fara ka communication fana jate mine pour que ko do kana cien ambulo comment ma ba plénière te sinwa ni ala sonama ni mi ya bora ya ntaw ta betanu yere ni ala sonama ya dialogue oui ni bora déjà fait fora ya no ni dialogue fait fora ya pratiquement a bébé anga fait recommandation konna mais ni ala sonama mi mana bola chini amina beta kaseka alla yereke mali jamana bela jili ko mo yere alla nyini akaseka traduit bamana kauna le mali kambela pour que mali de mimbe fu wo konna akaseka donc afo mali de umbe nani deka donc voilà bon o yoro min flene sisa no so société civile nyana ma donc mais ikuma ci oluma na vo CNG kuma chugo ukuma da restitution ke o bi restitution bi restitution itsegana ni kenega kitza restitution non restitution be kele tu vois l'intérêt les régions c'est un secrétaire restitution ke non les délégués qui sont venus voilà
aw minnu nana aw ka sigidaw tɔgɔ la n'aw seginna aw n'aw ka gouverneur nana cogo min aw bɛ segin ka taa fɔ ni an taara Bamakɔ ni de kɛ o ye diyagoya de ye sisan. o la sisan an donna ni kan min ye aw ka jigin quartier kɔnɔ aw ka jigin suguw kɔnɔ aw ka taa ɲɛfɔ jamana bɛɛ. o ye diyagoya de ye dɛ o ye diyagoya. donc olu fana ta fitininw ye min o b'o fana fara a kan. su in na ta an b'o bila yen Malamine Jara k'i fo k'i waleɲuman dɔn Modibo Keyita jeunesse CNG nara k'i fo k'i waleɲuman dɔn Falaye Keyita Keba Jalo an b'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kunnafoni kuraw k'olu di aw ma Tchadikaw olu kɔni ka jamanakuntigi k'a ye tako kelen kɛ 61 buruburu fu ani 3 a ka premier ministre k'o ka so lakoorilen don nin waati na muguci kan mɛn min bɛna bɔ o la sini sɔgɔma an na o tɔ da maaw tulo kan Ala ka dugu ɲuman jɛ Ala ka fajiri k'an garisɛgɛ ye. Amin amin. Merci. An bɛɛ